Genare. Ale ka fɔ ko sanu bɛ Kayi mais an nana ye ka fɔ sisan kɔni bon Kayi sanu kɔni bɛ ka bɔ mais Kayikaw ɲɛ tɛ sanu ye hali gitɔrɔn ɲuman Kayikaw ɲɛ tɛ dɔ kan bilen taa ni ka segin o ni Bamakɔ ɲɔgɔn cɛ o tun ye Kayikaw ka fierté bon Kayikaw u ka fierté tun don Bamakɔ Kayi la route Bamakɔ Kayi était une fierté ka bɔ terrain kɔnɔ ka na Bamakɔ yan nɔ c'était une fierté le bon vieux temps sinon le bon vieux temps a passé sinon les bons vieux temps ont passé sisan sa an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ k'an ka musokɔrɔba ale tun bɛ Kayi ale ye diɲɛ to an ka cɛkɔrɔba fana Bahame ale fana ye diɲɛ to ala diɲɛ kɛra taaɲɛ min kɔ mana si k'i miiri nin bɛɛ lajɛlen la ka tila k'a ye k'a fɔ ko diɲɛ in kɔnɔ yan ko dɔw ma foyi sɔrɔ kɛta la ko fɔ an ka ɲɔgɔn juguya ka ɲɔgɔn tereke ne ma jigi la barikaba de bɛ nin se denkɛni ma ni hadamaden ye juguya kɔnɔ dɔrɔn barikaban tɔgɔma seere de don tuma ko musow k'u cɛsiri u ka den barikama wolo ni den barikama wolola jamana bi jɔ ka sababu kɛ ma ne sɛgɛ de b'a fɔ a dabara cɛmancɛ la ko ne ye faso jɔlen ko don dɔ de bangera muso dɔ de bangera min de y'a jɔ ko ne y'a cilen filɛ ko muso dɔ de bangera min de y'a ci tuma ko minnu denw nana faso in ci an bolo yan sa k'u ni kara k'u ni nere dɛ o la sa an bɛ foli se faso kɔnɔ a den bɛrɛw ma ka faso kɔnɔ a muso cɛsirilen minnu kɛra sababu ye ka denw d'a ma minnu kɛra kunnawolo don ye kunu ani bi olu folen kɔfɛ sa an bɛ Mali muso bɛɛ lajɛlen fo an baduru tɔgɔ la awɔ kɛ olu folen kɔ sa an bɛ foli se Yiribakɔrɔ dugutigibilenw ka na se faut que ça change bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye radio RFM kɔnɔ yan fɛn bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ Jije Wara a tun kɛra fama ye Jije Wara ɲɛ b'a la motonin y'i sɛnsɛn ka na bi sa motonin nana bi ko tile fila tun kɛra a bɛ n'a fɔ ko an tun ye taji sɔrɔ nka an ɲɛ b'a la tugun aranw kɔni bɛ fan bɛɛ fɛ sa fo n yɛrɛ natɔ n ye pɔn tigɛ ɲɛ b'a la mobili baw kɔnso baw kɛlen don k'u jɔ aran na et puis n ko dɔ bɛ yan k'a fɔra ko dɔ bɛ nale de n ko aran yɛrɛ bɛ jɔ fɔlɔ yan'a ka na n ko sisan kɔni a kɛra bara ye le aran et le aran Mali actualité kɛra aran ye aran bɛ yen wa aran tɛ aran bɛ yen aran bɛ yen a tɛ aran tɛ histoire de aran ko ne bɛ yɛlɛ la Mali kɔrɔni bisa fɛn bɛ tali kɛ sirikal caman na mɔgɔ caman t'o dɔn n'a y'a mɛn dugutigibilenw n'a y'a mɛn faut que ça change n'a y'a mɛn ko Yiribakɔrɔ n'a y'a mɛn ko radio RFM n'a y'a mɛn k'a fɔ ko Ba Siriki fɛn bɛ tali kɛ Musa Jakɔrɔ ka Faransi ale b'a fɔ ten komi maa caman fana b'a fɔ ten dɔw ko manden sɛgɛ dɔw ko ɲɛma yɛrɛ sisan kɔni est-ce que o yɛrɛ tɛ ka Siriki tɔgɔ yɛrɛ bɛɛ tunu sa ɲɛma ko ɲɛma sisan i b'a ye k'a fɔ nin yɔrɔ la an bɛ foli se lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma k'a kɛra fama ye mais a ma kɛ ɲinan ye kurantanya ni tajitanya de kɛra sababu ye sa an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ la cɛw groupe yɛrɛ ni kuran tun tɛ yen bi n'a fɔra ko ka taa gasoil bi fiɲɛ n bɛna min f'i ye jama sɔrɔli Mali kɔnɔ o ka nɔgɔn ni a gasoil tɔgɔ c'est pas facile ok bisa sirikali ye fɛn min ye sirikali ka masala sirikali ye min ye baara bɛna kɛ cogo min na fɛn bɛ tali kɛ sirikali ka représentant Wagadugu Sunike Demba Dukure ale bɛ Nkini fɛ fɛn bɛ tali kɛ Chaka Kone ale bɛ Numan fɛ donc pratiquement olu ne bɛna fara ɲɔgɔn kan bi an ka anniversaire an bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ k'o kɛ n'o ye sirikal groupe WhatsApp de don ale ye 100 ans sɔrɔ wagati min na an bɛ k'o kuma annoncer fɛn bɛ tali kɛ Alpha Kulubalikɛ min n'ale tɛ bamanankan mɛn ale y'an sɔrɔ an ka kumabon kɔnɔ bisa radio RFM kɔni denbayalen don a bɛ dɔw bolo k'a fɔ ko nasiji b'an bolo a radio RFM ka denbayali ko la bon nasiji ko tɛ a dɔ la kow ye kow de ye dɔrɔn fɛn bɛ tali kɛ baara na sa jamajɛ baara don Yakuba Mamutu Jara ayiwa kuma dɔ la dɔw ko Tarawele don dɛ a filala jumɛn don a bɛ sɔrɔ Tarawele don dɛ o jɛlen ma ye fo k'a sɔgɔsɔgɔ donc ko Yakuba Mamutu k'a bɛ n'a fɔ Jara don. Oui, Jara. Il est Jara. Oui. Ok, parce qu'il connaît quoi. Mais bon, Mali normalement Chia Oloma ko nuna. Est-ce que normalement mo wole na pour Chia Oloma? Ay non. Mindo, ay on drone fo. De mindo drone fo. Oui. Bo ma no sa malu ko na le. Mindo gara to ko kuma be ane. Maintenant fait mettre que Amidou ale ko rembe ka nega fitinu ni nega kuma ba o do be ka sama do be ka bla pour que fier kono abese ka kuma ka ta tumuna ko fli fier fe. Bon kuma yɛrɛ fɛnɛ ye fiɲɛ kuru cogo de ye ka bɔ hakili dɔ kɔnɔ ka na sigi nɛnkun kan nɛnkun ale ni ɲiw ni daw ɲɔgɔn cɛ a bɛ sɔrɔ ka forme sɔrɔ ala ka masaya kɔnɔ ka kɛ mankan ye o mankan an b'o de mɛn
o mɛnni kɔfɛ sa a bɛ don tulo dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ sa tulo kunandiw bɛ yen tulo kunangon fana bɛ yen fɛn o fɛn bɛ tɛlɛ kɛ ɲuman na o tɛ don tulo kunangon dɔ kɔnɔ kala k'an kisi tulo kunangoya ma o la wagadu sunike dɛmɛ dukure ni marakakan don an b'a fɔ cogo di sɔgɔma la i ni sɔgɔma fɔ cogo di kuyate sɔgɔba hana ke wona ta aw jam na besu kunyi na besu mama na besu kanta ke ani sonen gankanne anglais do a sunike sonen ganya ni me an ga taro anglais u manja nyana min fɔ sisan sɔgɔma ni sɔgɔma ne sɔgɔma da toro da ta dɔrɔn min fira an ka taa fɔlɔ kolo yiri sɔgɔma ba siriki ani sɔgɔma ka lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Solomani Bugu ni a dafɛ dugu la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka se Kaye ka taga Segu Joyila fan o fan Joyila i bɛ jɔ jɔnni bɛ yen dɔ bɛ yen dɛ oui Joyila kɔni kɛla an yɛrɛw partenaire baw ka yɔrɔ ye parce que an filɛ an bɛna don émission min kɔnɔ n'o ye Bajɛnɛ ka lɛfɛ ye sagala Bajɛnɛ an b'a danbe ni Joyila de ye kosɛbɛ ale kɔfɛ an ka musoba dɔ fɛnɛ bɛ yen bi Tata Rose olu bɛɛ bɛ tali kɛ mɔgɔba fɔlɔ filanan min fɛnɛ na o ye commandant belebeleba o ye anw fɛnɛ balimakɛ commandant kɔrɔ a kɛra kɔrɔlen kɔrɔlen do dɛ bon ok d'accord i y'o d'a kan voilà commandant kɔrɔ Adama Ben Jara kɛlɛ ma ban commandant taara retraite la a bɛ mun don voilà kɛlɛ ma ban non o de la a fɔli ka gɛlɛn mɔgɔ bolo kuma bɛɛ quoi an kunkolo kɔnɔ an b'a ye ko bon toujours commandant do quoi donc a bɛ fɔ kɛlɛbolo dɔ tun bɛ yen voilà o kɛlɛbolo oui je crois waa wolo ko yɛrɛ wolo debu sur les remparts donc o kɛlɛbolo ɲɛma dɔ tun bɛ ko commandant a tɔgɔ ko Adama Ben Mali sifinnakaw fɛnɛ ka jɔnjɔntigi fɛnɛ don drapeau ah oui c'est vrai oui drapeau tigi don donc kɛlɛ ma ban ale bɛ kaso la voilà commandant bɛ kaso la foli la tɛmɛ ka taa olu bɛɛ lajɛlen la guerre le commandant est en prison alhamdulilayi le commandant est en prison avant la fin de la guerre fɛnɛ ye kɛlɛ in taasira dɔ ye Mali la wariw sunukɛ Demba Dukure ɲɛ b'a la seli kɔni kɛlen don i fɛ sa fo ka seli kurunin wuli ten na mais o si ma to n'a ye gazole sɔrɔ a ko ɲɛ bɛ di mana ma u b'o to ɲɔgɔn sira la de ayiwa bon sisan kɔni honorable Siriki Kuyate gasoil ko yala an ka kuma ta an bɛ foli le kɛ fɔlɔ parce que an ma foli kɛ mɔgɔw ye donc an bɛ RFM baarakɛla bɛɛ fo a cɛ n'a muso sabu jama baara don komi yɛrɛ y'a fɔ cogo min siga foyi t'a la ka lamɛnnikɛlaw fo ka Solomani Bugu dugutigiw a sifinnakaw a alimamiw ka bɛɛ fo de passage sa majesté le grand saxe an b'ale fana fo k'ale fana tanu ayiwa sisan kɔni honorable Siriki Kuyate gasoil ko bɛ cogo min dugu in kɔnɔ a bɛ muɲu de bolo ani duwawu wala sinon ni sali dɔ ni duwawu dɔ o caman kɛra mais k'an to sali de la ni gasoil dɛsɛra donc sisan sali bɛna jɔ ko gasoil ma sɔrɔ ayi an bɛ tɛmɛ ni sali ye ka duwawu kɛ hali bi ala ka gasoil ko nɔgɔya inchallah ni yɔrɔ la a bɛ hakili jigin Segu maabaw Segu maabaw yɛrɛ les sages de Segu ne ko ko taa samara ninnu dayɛlɛ a dɔ la a bɛ se ka o ye samara dabiri an ka ko da la ye dɛ Mali ko da la Segu yɛrɛ samara ma dabiri an da la Segu ye samara dabiri la kɔrɔ ma dabiri fɛn dɔ da la bon o samara dabiri mais ne kun bolo sisan yanni an kun ta sigi k'a fɔ k'an bɛ dangali kɛ o munna an kun tɛ taa sigi ka ɲinini kɛ pour que au moins an bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na an ka bɔ dingɛ kɔnɔ e yɛrɛ bɛ to ka kuma dɔ fɔ a bɛ se ka kɛ i famana kuma in ma mais hali bi o de i b'o de ye yan quoi les sentiments religieux sans dogme précis. Ça, c'est la religiosité. Voilà, exactement. Religieux, sans dogme précis. Voilà, donc, exactement. amour, comment on le quoi. Bon, Samara Dabiri, yɔrɔ la dɛ. Samara Dabiri la, Samara kɔni Dabiri la min da la, Ala de b'o dɔn sisan. A tɛ taa Samara ninnu dɔw lajɛ, peut-être a bɛ se ka kɛ a Dabiri la fɛn dɔ da la, a ma Dabiri min da la ye dɛ. Bon, ɲinini bɛ ka kɛ o kan sisan. Ɲinini bɛ ka kɛ o kan. Cogo min na Samara ninnu bɛ se ka yɛlɛma. Parce que sisan kɔni ne kɔni ye sira di aw ma sa a ko tɔ b'aw de bolo ok Basiriki k'i fo ka Wagadu ni Yakuba fo ani Alifa ka se Mimi fɛnɛ ma studio kɔni denbayalen don Mimi b'ale wele ko Mami disons komi i yɛrɛ bɔla ka fɔ a kɛlen komi b'ale bolo mais u ka nafaji sira oui ok d'accord voilà parce que wagati min na an bɛ ka fɔ ko ka gidɔrɔn nafaji sira ale tun bolo ko juguya don quoi non mais ale à travers elle on tun bɛ message di quoi voilà c'est ça aussi le travail des hommes de médias à travers elle chaque fois on interpelle quoi mais ale bolo ko an bɛ ka ale de gosi
mais goudron sɔrɔlen a y'a dɔn ko ayi goudron sɔrɔ a t'an wali man dɔn parce que ale t'a dɔn ko an ka gosilen de y'a to ni goudron ale t'o lien kɛ o ale kɔni bolo dɔrɔn goudron dara a banna bɛnsɛma oui a t'an fo quoi non ni fɔ yan non a kan ka foli peut-être hali sini a bɛ k'an kɔni a ko parce que ko a ka fɔ ko ma bɛn a ma peut-être hali sini a bɛ k'an kɔni o la non o miiriya in bɛ Mali ka fanba la quoi a bɛ kɛlɛ kɛ ka fɛn min ɲini tuma bɛɛ juguya sira kan ale bɛ aw lagosi ni o kɛlɛ in de ye mais kɔfɛ n'o fɛn sɔrɔla kɔsani na tile fila essence min nana dɔrɔn an bɛna n da don babu la an sigi kun ye pour que ka kuma Malikan n'a hakili yɛrɛ de fɛ sisan bi ok Basiriki an bɛ segin ka na studio kɔnɔ sisan komi an kun y'a fɔ cogo min kuma daminɛ kuma na ko bi kɔni ye wa fɛn man di Amidu an kana sigi diɲɛ dogo don ka dɔ fɔ Amidu t'a dɔn ko dɔfɔli ninnu ma nɔgɔn sisan i b'a ye wagadu Senegal yɛrɛ bɔra ka min fɔ n t'a dɔn anglais la wa marakakan don wa ne ko kan min kɔni don a ko kɔni ye sɔgɔma honorable mi ka kuma tigɛ dɛ an ka classe kɔnɔ kamalen de tun bɛ yen anglais monsieur mana na ale tun bɛ to ka marakakan de ɲagami quoi donc bɛɛ sɔnnen tun b'a ye cɛ ko cɛ bɛ anglais mɛn mais don min ani anglais kan mɛnna yɛrɛ bɛnna o ko ko n ka cɛ ko nin ye marakakan ye o tɛmɛna ɲɛ ok Yakuba a bɛ kɛ dɔrɔn marakamuso dɔ ale de maninka marakamuso de don non c'est une histoire vraie c'est pas une fausse histoire denmisɛnnin u tɛ yala ka ji kɛ denmisɛnninw da kɔnɔ awɔ marakamuso bɛ k'a fɔ a den ma ko a toni a kɛra anw ɲɛna k'a fɔ k'a ka turi ja a toni kɔrɔ de y'a kun ye n ko n bɛ min f'i ɲɛna a ma nɔgɔn dɔɔni a ma nɔgɔn dɔɔni k'a toni a bɛ k'a den bouger a toni ko mun toni nin tɛ toni yan dɛ k'o kɔrɔ de ko k'a kunu ko marakaw a ye tɛmɛ n'a ye ne ni aw ta kunu cogoya ok Yakuba a ma se fɔlɔ an ma se fɔlɔ an ma don ba tigɛ walima an bɛ je wara bɛ e la a se kelen ni kuran bɛrɛ t'i bolo bi i t'o fɔ a ɲɛna i kana maloya i b'an girin kana na an girin dɛ ok wala ka don an b'an misɔngɔ nege bɛ da nin se voilà ka ɲɛfɔli kɛ lamɛn kuma ma non bi kɔni Amidu baara de b'i bolo dɛ ka ɲɛfɔli kɛ lamɛnjɛkulu ye dɔrɔn ko bi sɔgɔmada in na an bolila ka bɔ nɛnɛ in kɔrɔ ka n'an sigi yan fo an ka gâteau ba tigɛ o nisɔndiya de y'an bɔ birifini jukɔrɔ ka se studio kɔnɔ yan groupe WhatsApp min bɛ yen nɔ maliyɛn caman bɛna bɔ a kalama sɔgɔmada in na ko a bɛ yen mais minnu bɛ Maliko kɔnɔ yɛrɛ olu b'a kalama ko groupe dɔ bɛ yen WhatsApp tɔgɔ la ko Sirika la bi de bɛnna ale ka tile 365 sigiyɔrɔma 10 o de bɛ bɛn 100 ma. Tu battras ko dɛ. Tile 365 o sigiyɔrɔma 10. Ah oui, ko 100 fali gɛn. Ni ma fali kan mɛn. Ina sira fara caman dɔn. Voilà, donc o kɔsɔn bi an nana an ka karamɔgɔ fana studio kɔnɔ yan. K'an bɛna gâteau tigɛ ka o photo baw bila ka ɲɛfɔliw kɛ a sera ka baaraba minnu kɛ san 10 in kɔnɔ a ye jɔla jigiya minnu kɔrɔ a donna adamadenw ni degun minnu cɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ hali bi minnu bɛna bɔ a kalama bi ko groupe nin bɛ yen u ka se ka garisɛgɛ sɔrɔ k'u sɔgɔ groupe in na an ka se ka taa min kɔni kɛla alihamudulilayi mais an b'a kanu san 5 wɛrɛ natɔ ka se san 10 wɛrɛ natɔ ma an ka fɛn kɛ groupe in tɔgɔ la min ka bon kɔrɔlen o de bɛna kɛ k'an don bi ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ an bɛna walawalali kɛ tagalen ɲɛfɛ. A kuma ni ɲɔgɔn ma kɛ. Ok kɔni an b'i fo ka honorable Siriku Kuyate yɛrɛ fo hali bi ka segin ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo a fɔra cogo min groupe WhatsApp Sirikal ale ka san 10 kunbɛn o de b'an bolo bi ka bɛn ni le 4 décembre 2025. Yo alhamdulillah Sirikal an balimakɛ kɔnɛ bɛna da don Sirikal yɛrɛ kuma cɔrilen don n'i y'a walaka a bɛ kɔrɔ jumɛn di a sigira kun jumɛn ni kun jumɛn kama a sera ka mun ni mun kɛ ni Ala subhanahu wa ta'ala ka diɲɛ san 10 ɲɛnajɛ in wala san 10 kunbɛn in baro bɛna boli nin hukumu de kɔnɔ inshallah Kuyate. Komi sigi a kɛra ka bɛn ba jɛnɛ o ka lɛfɛ ma o nɔ kan sa an bɛ don ba jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ o yɔrɔ la k'an ka musokɔrɔba fo n'o ye Sakala kaw ka dangele ye an bɛ don. Bɛɛ k'i miiri
lɛfɛ ye fɛn kɔrɔba ye an fɛ yan Mande, fɛn barikaman don, sanuyalikɛlan don. An fɛ yan Mande, an baw bɛ sumakisɛ woloma lɛfɛ de kɔnɔ, ka kunkun n'a kisɛw bɔ ɲɔgɔn na, ka ɲamaɲamaw lafili, ni ka du, sigida ani kabila bɛɛ lafa ni suman jɛlen ye. Suman lasanuyali kɔfɛ, kɔrɔ wɛrɛ bɛ lɛfɛ la Mande, mun ye maanifiya dilanni ye. O de la Gale, lɛfɛ kun bɛ bila dugutigi bulon dɔw kɔnɔ, ka kɛ tilennenya ni jɛlenya taamasiyɛn ye, ka jogo ni sɔn bɔ ɲɔgɔn na. Joyila Sangala ba Jɛnɛ ka lɛfɛw, ba Maminɛ Sanogo ka segere, Madame Diko ka cɛrɛ, ani Kayi ba Jɛnɛba Lɔbɔ ka furanna. Ninnu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan, an faso Maliba sanuyara. Toujours Sénégal femme ko ba Jɛnɛ ye lɛfɛ min lɛfɛ 3 ye. Ni ye kelen di Masima, kelen b'e bolo, kelen bɛ Kuyatɛ bolo. N'a y'u kɛrɛmu ka ban, k'a b'u di ba Maminɛ ma k'o kun fiyɛ segere la. N'ale tilala n'a y'a di Madame Diko ma k'u tɛntɛn, ko Jɛnɛba Lɔbɔ ka na u kɔ fura, n'a kɔ jɛ o furanna tuma k'a k'a di Sénégal femme ma, k'a b'u kɛ filen kɔnɔ k'u bugubugu. A ɲama a n'a kunkun, k'an b'u cɛ yɛrɛ ɲuman an bɛ t'u bila dandan na dugu dan na. Mamadou Diadje Sako, Sa Majesté le Grand Saxe, a bɛna honorable Sidiki Kuyate Mande sɛgɛ bisimila a ka bilon gafe jamukanw na RFM kumabon cɛsiri kɔnɔ Banikɔ Sangala ba Jɛnɛ ka lɛfɛ la. Ka kibaruya fɛn fɛn mun bɛ jamana kɔnɔ k'u fɛsɛ, k'u sɛnsɛn, k'u bugunatigɛ, ka tiɲɛ ni nkalonw bɔ ɲɔgɔn na, ka an faso furan k'a jɛya, ka misali jɛlenw di malidenw ma u k'u la baara, ni ka ɲamaɲamaw bɔ a la k'o di Sidiki Alifa maaw ma u ka t'u lafili fo Dandugu. Sangalakaw ka ba Jɛnɛ min ye lɛfɛ 3 d'a ma kan ka na n'a ye Kulukoro sira la. Cɛ fara muso ka denmisɛn makɔrɔba ni min ye jugu kulonya k'u ka a tigi da lɛfɛ la. Ni ɲuman b'a la maaw k'a ta, ni juguman b'a la an k'o to tile na yen nɔ tile ko jeni ko ɲɛjɛ. Sa Majesté le Grand Saxe Sidiki Kuyate sabu jamana ko k'a jɛ. RFM ka fara a cɛkɛɲɔgɔn rajow kan ni fana ye cogoya wɛrɛ ye arajo ko la. Merci beaucoup Amidou Diallo, Djidji Wara. Donc ko ñanke kumati mɔgɔ min da tan ko fara an jugu kan o ka don. Donc an bɛna don an ka baara kɔnɔ kosɛbɛ. Sirikal c'est servir des intérêts reconnus impérieux pour une communauté. Ko mɔgɔ tɛ kɔnɔ ladege, kɔnɔ kasi kan ladege. Kɔnɔ yɛrɛ ɲɛna. Ɔ ma fɔ ye. Ka kɔnɔ to yan ka taa ladege. I t'i da ɲininkali ma. Ok, a cɔrinen bɛ ka a cɔrinen di kɔnɔ ma. Ok, donc o ka don n segila n kɔ quoi. Awɔ. Sisan an bɛ mɔgɔ ladɔnniya ko nin y'an donnen ba Jɛnɛ ka lɛfɛ kɔnɔ. Kuyatɛ. Ladala jamana in kɔ kan ale bɛ jansa de. Voilà, bɛ jansa. O ye laada ye. Voilà, o ye laada ye quoi. Donc dugubila ka fisa laada wuli. Siga t'a la. Bi an kɔni nisɔndiyalen don parce que an ye courant sɔrɔ bi. N'o tɛ a bɛ ɲini ka kalo 1 bɔ cɛ an tɛ ka se ka émission kɛ. Walahi. A dɔ la ni taji sɔrɔla ko courant tɛ yen, ni courant sɔrɔla ko taji tɛ yen, ni taji sɔrɔla ko courant tɛ yen, ni courant sɔrɔla ko tɛ yen. Donc tɛ bɛn ɲɔgɔn ma quoi. Wa bon bi ta kɔni kɛra bɛnsema ye ka bɛn n ka anniversaire fɛnɛ ma fɛnɛ. Alhamdulillah. Ka bɛn Adama Ben Jara di Ben le cerveau ale fɛnɛ ka kaso sigi kaso 3 ale bɛ yala la kaso ɲɔgɔn cɛ tuma min na faso bɛ bolo la. 102 ani kalo 3. Bi ye 102 ani kalo 3 ye. Ale min nana ka sifinkulu fara ɲɔgɔn kan farafinna farajɛla kɛrɛnkɛrɛnla Mali kɔnɔ yan k'a fɔ k'u dusukun kɛ kelen ye ɲɔgɔn minɛ ka se ka wuli k'u jɔ i ko cɛ kelen walima i ko muso kelen ka tadi kɛ ka cɛsiri jala siri k'u disi kɛ tata ye o de ye faso kana bin a tɔnɔma kana da a kana ci a kana yɛrɛkɛ o sifinkulu olu nana danaya da kan k'u ka jɔnjɔn ta ka d'a ma k'a ka jɔ ni jɔnjɔn ye yaasa ka se ka faso sama ka bɔ bolo la tuma min na a yira k'a fɔ ko furanin kɛra an kun jɔlen don ko o ko la k'olu bɛ se ka kɛ sababu ye ka faso in ci k'a yɛrɛkɛ o furanin kɛra waati min na ale nana tɔ kɛ sa n'a tɛ Bamakɔ kura a bɛ Kɛɲɛrɔba n'a tɛ a bɛ jɔ i la a ma se Kulukɔrɔ fɔlɔ. Non, ba Maliba. Ba Maliba. Le frère Mali doit mais non. Ça fait partie de la fête. Voilà. Donc il y a des mimi meilleur fort. C'est ça. Il est meilleur fort. Donc pas de les faire.
Nya jansa kan. Ale bi jansa. Oui. Avec jansa numéro mina. Oui. O ye 79 Biolofila ni kɔnɔntɔn 08 fu ni seegin 36 bisaba ni wɔɔrɔ marakakan na 34. o ye 34. Marakakan ni tɔgɔkan fana dɔɔni tɛ ɲɔgɔn na. Tanjike dɔ nagatɔ. An ka kan yɛrɛ de ka di Siriki ye ba ne ɲɛ o de la quoi. Ba Maliba. Donc sisan ko jansa o bɛ k'o la. A ko tɔ b'a bolo sisan. Wagati ko Senegal denba dugu yɛrɛ kɔnɔ ne bɛ k'i pari bilikiba dɔ la. Fɛn bɛ tɛlɛ kɛ Usas Baka Traoré. Ale bɛ anw fɛ yan. Sarakaw bɛ fɛ ka caya yan bi. Non, o man ca. O man ca. Ale dɔrɔn de bɛ k'o représenter yan. Sinon Traoré la wɛrɛ ti yan tugun quoi. Alpha du Alpha ale Kulibali. Ale y'an dɔ ye quoi. Ale y'an dɔ ye quoi, d'accord. Ok, k'a yira lamɛnjɛkulu la ko anniversaire baaraw daminɛna. Kuma cɔrɔnin min bɛ fɔla Sirikali la. Tubabukan na an b'a fɔ ka tile o ye serveur des intérêts reconnus. Ah, mais il faut que bamanankan mɛn a k'i jija ka kɛ Alpha ta ye dɛ. Voilà. Sirikali honorable Siriki Kuyate an bɛ fɛ k'a dɔn Sirikali kuma cɛrunen don n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ mun di. Sirikali. Bon ne tun b'a tubabukan kalan komi dɔw b'an lamɛn olu bɛ dɔɔnin mɛn tubabukan in to yen koyi. Saga bamanankan kana taa n'an ye bananba nin to nin cogo in na honorable an bilasira. Ok, d'accord. Tu sais, i b'a dɔn ko diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye. Dɔ bɛ se k'i kanto bi Sirikali groupe WhatsApp sigilen 100 ans. Ouais, et pourtant 100 ans. Walahi. Sinon 100 ans ni kɔ yɛrɛ. Tɔgɔ don. I y'a fɔ cogo min na diɲɛlatigɛ ko a bɛ tɔgɔ bɛ lakuru ni miirinaw dɔ de ye. Siga t'a la. Tɔgɔ bɛ lakuru ni miirinaw dɔ de ye. O miirina de kan ka se ka boli ni kow ye quoi. Ouverture média min filɛ nin ye yan'a kun ka kɛ ouverture média ye Yusuf Mangara ale maa ko ɲɛmɔgɔya la bi ale tun bɛ Faransi de. Buba ale tun bɛ an ka cameraman ye ne ni min tun b'a journal kɛ o tun ye Lɛlɛyaba ye. Allahu akbar. Awɔ kɛ. Mais n'i ko Buba o ye Buba jumɛn? Buba Jarabe. O wagati 16h wagati samedi fɛ an tun bɛ émission dɔ kɛ yan ko Africain. Mais n'a fɔra tan i b'a sɔrɔ a kuma bɛ pan mɔgɔ kunna. Donc Afrique ka kan. Voilà, Africain quoi. Afrique ka kan. Voilà. C'est comme nous là, ni mɔgɔ min ko sisan ko Sirikali. Dɔ bɛ se ka miiri don n'a nataw la ko Siriki ka la cellule. N'est-ce pas? Oui. A tigi bɛ se ka ɛsi bila Siriki la wa? Ouais, Siriki ka la cellule. An caman y'a miiri ten de. Siriki ka la cellule. Ne yɛrɛ y'a miiri a mɛnna ten. N'est-ce pas? Siriki ka la cellule. Bon, effectivement o miirina b'a la ka sabu kɛ kabi ɔkɔlidenya wagati n bɛ se k'a fɔ kabi lycée wagati ɔkɔlidenw tɔɲɔgɔnw tun b'a fɔ ma u tun bɛ a fɔ ma ko Sirikalisme. C'est-à-dire a tɛ ka Choguelisme fɔ. Choguelisme. Voilà, ɔkɔlidenw tun b'a fɔ ma ko Sirikalisme. C'est-à-dire que minnu Siriki ka miiri dɔ yan. Voilà, minnu tun b'o miiri dɔ ni fɛnw kɔnɔ parce que kabi ɔkɔlidenya wagati nin ko ninnu bɛ sen na quoi. Donc o la an nana tagali ɲɛfɛ Sénégal an ka tagali dɔ sen fɛ c'est vrai Sirikali mɔgɔ b'a fɔ mais Sirikali n'i y'a kɛ Sirikali miirina ye mais Sirikali miirina fana bɛ mun de fɔ donc Sirikali kumaden kelen kelen bɛ kuma dɔ de fɔ fɔlɔ n'o ye S ye ça c'est service ou servir. Voilà. Servir ou service. Ouais. Donc n'o ye ka se ka ko dɔ latɛmɛ ka se ka ko dɔ ladan ka se ka ko dɔ dilan ka se ka ko dɔ sigi sen kan. Voilà, ka se ka ko dɔ kɛ. Ka se ka ko dɔ kɛ. Servir pour des intérêts reconnus impérieux. C'est-à-dire que ka se ka ko min ladan o tɛ ko bɛɛ ye mais ko minnu n'a bɛ ye k'a fɔ nafama kow de don. Ko nafamaw yɛrɛ yɛrɛ minnu ni nɔgɔ t'a la k'a fɔ ko ne nafa ye an kan. Impérieux pour une communauté africaine large. C'est-à-dire que
min n'a bɛna ɲɛsin farafina ma fan bɛɛ fɛ c'est à dire que farafina tɛ dɔrɔn n'a fɔ an sigilen don gu min kan farafinden mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ farafin mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ ko bololandiya de bi finmaya de b'i la donc kan ka se ka bɔ nin nu ma a kan ka se ka bɔ nin ko in nu ma donc o de ye sirikali servir pour des intérêts reconnus impérieux pour une communauté africaine large. Machallah. Donc mirina de do min sigira sen kan ka se ka nin ko in ladan b'a faamu donc mirina min kɛra i b'a ye a sigi ani san cɛ bi kɔni y'o san 10 kunbɛn de ye wallahi donc mun y'an bila ka na an sigi k'a fɔ k'an bɛna masalaw kan o de bɛna da jama tulo kan n'ala ka jɛ ka kɛ ni jamana filɛ lihala min kɔnɔ komi an tɛmɛna kɔmana ba Adama Jara bɛɛ ni ka sira kow fɛ cogo min na commandant kɔrɔ commandant kɔrɔ kɛlɛ ma ban o de kama n k'i ma ni maa min se ka baara kɛ ni tɔgɔmasere ye wallahi i tɛ lɔnni dɔn i ye nin fɔ n ko maa minnu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ nin ko in kɛ k'u bɛ nin kɛlɛ in kɛ dugukolo kɔ kan o kɛlɛ ma ban wallahi o jamakulu o yɛrɛ kɛra walima o jamakulu tɔɔrɔ b'o kan n ko mana kɛ sira o sira ye o b'a yira ko kɛlɛ an tɛ ka sebaya sɔrɔ a kɔnɔ dɛ awɔ kɛ mais komi an tɛ baara kɛ ni tɔgɔmasere bilen an sɛgɛn jamana in kɔnɔ wallahi tɔgɔmasere ayiwa ko kɔni fila bolo n'aw sigi a ta kɛ ne lamɛnnen ne tun question de pose aw kunna sa dɛ awɔ sisan an y'o faamu an bɛna ɲininkali filanan min da ni alifa y'a bila yɔrɔ min na ayi an ni alifa y'an kalan an tɛna o tan di alifa o de la n ko kɔnɛ ma n k'a ka to dɔɔni dɔɔni ko kana na yɛlɛma an yɛrɛ contrôle la wala donc i kelen ko ka walawalali kɛ sirikali yɛrɛ tɔgɔw n'a fɛnw na quels sont ses objectifs a ka laɲinibaw yɛrɛ ye jumɛn sirikali effectivement i b'a dɔn a laɲini ni a tɔgɔ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na mais ka kɛɲɛ ni a ladani ye ka kɛ groupe whatsapp ye o fana kun wɛrɛ de b'o la i b'a dɔn a bɛ fɔ fɛn ma ko système de structure bon anw fɛ yan peut-être marakaw bɛ ko caman kɛ ka taa sɔrɔ a bɛ n'a fɔ u b'a kɛ quoi a bɛ kɛ i n'a fɔ kalan tɛ quoi mais ka taa sɔrɔ kalan de don mais a tɛ kɛ i n'a fɔ an bɛ kalan dɔn ni cogo min ye i bɛ marakaw ye u bɛ wari ɲini kɛ walima i bɛ mɔgɔ wɛrɛw ye u bɛ jago kɛ u bɛ fɛnw kɛ u bɛ taa ni ka segin ni fɛnw kɛ mirinaw de don fɛnw de kɔnɔ a kunfɛ ko tɛ quoi a taa yɔrɔ ye mirinaw ye voilà mirinaw dɔ b'a la ɲɛba dɔ b'a la logique dɔ b'a la c'est à dire que tacogo dɔ b'a la tigitigiya dɔ b'a la mais tigɛ la a bɛ fɔ min ma n'i bɛ diɲɛlatigɛ ko ko kɛ kana sɔn ka kɛ abada ka taa sɔrɔ tacogo ɲɛɲininen t'i bolo n'i y'o kɛ dɔrɔn a bɛ fereke a tɛ taa ni kunfɛ ko ye o de kama fɛn bɛ tali kɛ Nelson Mandela ale ko tout acte posé sans vision est une perte de temps ko n'i bɛ k'a kɛ ka taa sɔrɔ ɲɛwala de tɛ e bolo kunkilenna de t'e la taafan de t'e la i bɛ ka tuma tiɲɛ i bɛ ka tuma de tiɲɛ tuma dun c'est très cher tuma sɔrɔ t'ale bɔ dugukolo kɔ kan mais an ka tuma bɛ lafu de dɛ na tuma ale bɛ lafu de tuma min na an kan ka wuli ka baara kɛ a bɛ di i kuma k'i k'i sigi k'a bɛ ɲɛ quoi ko bɛna ɲɛ quoi ko jumɛn de bɛna ɲɛ ko jumɛn tuma min na kɔngɔ bɛ yen minɔgɔ bɛ yen kɔngɔ bɛ ka na de minɔgɔ bɛ ka na de dɛsɛ bɛ ka na de bana bɛ ka na de sɛgɛn bɛ ka na de ɲani bɛ ka na de kɔnɔ bɛ ka muɲu ka muɲu comment tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ma ɲani ma tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ma ɲani ma tɛ hɛrɛ ma sɛgɛn sɛgɛn baara sɛgɛn ɲani ye ɲani tɛ ɲani na dɛ attention sɛgɛ donc o ye ko o sɛgɛn in a fana bɛ ɲɛfɔ de a bɛ ɲɛfɔ de kɛ basi ji de bɔli ko don c'est i b'o ɲɛfɔ an ye parce que an tɛ k'a faamu parce que an yɛrɛ bɛɛ de b'o la an k'an sigi nɔ a bɛ ɲa a tɛ ɲa voilà donc e bɛ k'a fɔ ko sɛgɛn min don donc ka i sigi suma na ka sɛgɛn o tɛ non o tɛ o ye yɛrɛ fila de ye e m'a bɛ fɔ jeliw fɛ dɔnkili la kɔrɔ tɛ maa sigi bamanan n'a kɛba t'i bolo kɔrɔ tɛ maa sigi bamanan n'a kɛba t'i bolo min f'i ɲɛna e sifin sigilen don a fɔlen don dɔnkili la ŋaraw fɛ ko
cɛkɔrɔba ni min bɛ yen ko n'a kɛbaga t'a bolo k'a bɛ wuli de cɛkɔrɔba k'i sigi k'a fɔ k'a bɛna ɲa kana ɲa don jumɛn anw sigilen de don k'a fɔ k'a bɛ ɲa an bɛ k'an yɛrɛ danga de quoi kuma in bɛ yen dɛ donc o la toujours dans les objectifs de a fɔ min ma ko système de structure n'o ye i bɛ jinɛsɛgɛ ko kɛ i b'i jija i bɛ minɛnw ɲini an nana nin baara in daminɛ arajo baara daminɛ a daminɛni kɔnɔna na arajo yɛrɛ ye kɛminɛn ye baarakɛminɛn don quoi nka a fɛnɛ kɛminɛn fɛnɛ bɛ laseli kɛ n'a ye laseli kɛ a bɛ laseli kɛ ka taa se maa dɔ de ma il y a des groupes cibles c'est à dire que n'i bɛ laseli kɛ voilà auditeur quoi comme ala yɛrɛ b'a fɔ cogo min na quoi ala ka kuma dɔ bɛ yen nɔ o tɛ fɔ bɛɛ ma dɛ ayi ala ka kuma dɔ bɛ yen nɔ o tɛ ka fɔ bɛɛ ma dɛ o ye ɲɛsin mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw ma o kama a bɛ fɔ ko ya ayyuhalladhina amanu a bɛ ten de quoi yo ja kala ɲɛma ma wele ɲɛma gansan dɛ ayi ɲɛma la bɛ ka a y'aw labɔ donc o siratigɛ la an nana baara in daminɛ Yiribakɔrɔla nana sigi a ma ɲa ni Yiribakɔrɔla sigira Yiribakɔrɔla c'est de u bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ baaraw kɛ u bɛ hakililaw bɔ maintenant n'u ye hakilina bɔ arajo bɛ yen a bɛ cari o fɛ bɔlɔlɔsiraw a kan ka cari o fɛnɛ fɛ min bɛ dilan bɛɛ yan a bɛ lakuru yɔrɔ jumɛn jɔnw de y'a matarafabaaw ye d'accord ko Yiribakɔrɔmɔgɔw o Yiribakɔrɔmɔgɔw fɛnɛ bɛ lakolokolo yɔrɔ jumɛn k'u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ teliya la k'u bɛ se ka masala u bɛ se ka ko dɔ dilan u bɛ se ka lase minnu bɛ kɛ baara bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na se jumɛn bɛ na se ka fɛɛrɛ jumɛn bɛ na se ka tigɛ pour que baara minnu bɛ kɛ a mɔgɔ bɛ se ka parce que i b'a sɔrɔ san bɛ ka nin min kɛ caman yɛrɛ t'a kalama ko kuran bɛ yan bi k'i jɔ k'an bɛ ka émission kɛ donc olu bɛna sɔrɔ cogo di o laseli minnu minɛ ka a bɛna kuru cogo di ni an bɛna taa sisan n'an ye kelekelew kɛ yɔrɔ wɛrɛ o kelekelew bɛ lakuru cogo di jɔn b'a archivé jɔn an bɛ ka fɛn minnu kɛ tan mɔgɔ de bɛ sirikali kan minnu b'a bɛɛ bila ni mago bɛ min na dɔrɔn a dati fɔ k'a fɔ dɔrɔn u b'a ta ka d'i ma ni ne ye émission kɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'an ka fɛn o fɛn bɛ kɛ olu b'a ta dɔrɔn u b'a bila u b'a ta fan bɛɛ fɛ yɔrɔnin kelen kan o kan tugun i mago bɛ émission ka kɛ cogo min na i ka hakilila ye min ye émission faamuna a ma faamu wa sigi kan ka kan wa sigi man ka kan kan wa a kan ka cari ka taa yɔrɔ wɛrɛ jumɛn maa wɛrɛ minnu mago bɛ nin émission in na sisan u b'a sɔrɔ cogo jumɛn u bɛ tɛmɛ jɔnni fɛ hors du Mali jɔn bon nin don in ne mago bɛ nin émission na i b'a sɔrɔ cogo di donc sirikali sigira pour que ka se ka o bɛɛ de lakuru k'o dan pour que mɔgɔw ka se ka i mana jɔ i mago mana jɔ émission na wagati o wagati cogo o cogo la a bɛ ɲini ka bɔ ka d'i ma ni mago bɛ kibaruya fɛn o fɛn na hali émission kɔrɔ kan a bɛ ɲini ka bɔ ka d'i ma kura minnu fɛnɛ bɛna kɛ fɛnɛ affiche bɛ dilan olu kunnafoniyaw fɛnɛ bɛ cari a sanfɛ en même temps fɛnɛ kelen-kelenw majɛ ye jumɛn a la jumɛn kan ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka fisaya mankete ni mankutu voilà donc o bɛɛ de bɛ ka ɲɛnamaya sisan i b'a sɔrɔ sisan an ye nin kalo kelen kɛ kuran t'an bolo kalo kelen an tɛ ka se ka kalo kelen kɛ mais sirikali tɛ jɔ o de kama a sera ka anniversaire organiser ka taa sɔrɔ arajo yɛrɛ tɛ ka baara kɛ wallahi ka taa sɔrɔ arajo yɛrɛ tɛ ka baara kɛ donc a dilanna yaasa ko o ko bɛ kɛ anw fɛ Yiribakɔrɔ dugutigi bulon faut que ça change a dɔ la ka ne to Liban k'an to Liban ne bɛ émission kɛ i ye kele-kele dɔ kɛ k'i to yen kele-kele dɔ tɛ dɛ émission ma jɔ yɛrɛ o émission ma jɔ parce que a tun bɛ labɛn sirikali de kan wallahi donc hali sisan émission bɛ se ka labɛn sirikali kan a bila cogo min mana n ja donc parce que technicien bɛ yen mɔgɔ bɛ yen minnu b'o ɲɛdɔn kosɛbɛ wallahi donc o groupe sirikali o de a sigira ka nin baara de kɛ fo an bɛ donni min na i ko bi n'i y'an san 10 ye an bɛ nin baara la donc Yakuba Mamutu Jara informé len k'a fɔ ko anniversaire bɛ yan hali bi ka dɔn kuran yɛrɛ tɛ yan anniversaire bɛ na kɛ cogo di o mun ye o bɛna tɛmɛ sira jumɛn parce que gunguru gili bɛ yen quoi c'est-à-dire que gili bɛ yen min tɛ ale ɲɛ bɛ min na sanfɛla la yen quoi donc jɛnatigɛ ko ye ni fɛɛrɛw de sirikali sigira ka nin baaraw de kɛ baara tɔw minnu kɛra kɔnɔna na tagalen ɲɛfɛ an bɛna olu kibaruyaw sɔrɔ mashallah honorable Sidiki Kuyate an bɛ fɔ i ka walawala la mais an y'a bɛɛ fɔ an tɛmɛna yɔrɔnin dɔ kan n bɛ fɛ ka hakili jigin o la i parlen dɔ bi dɛ
sisan bɛ ka nege pari la parce que mali ko tɔ kelen an bɛ ka ɲɔgɔn bila donc kɔni an tɛ se ka tɛmɛ o yɔrɔnin kan parce que anw yɛrɛ y'a ye fɔlɔ an tora parili filɛli la an ma se ka kuma yɛrɛ fɔlɔ misiniya la bi non bi kɔni yakuba yɛrɛ ye ne kɔri kan dɛ ko directeur natɔ ok ko ne tɛmɛna n ye mun bɛ se k'o yɔrɔ bɛɛ Basiriki an b'i fo i ka walawalali la dakuruɲɛ damadɔ dɔrɔn i sera ka serikali ka laɲiniw fɔ an ye et puis nin san 10 in kɔnɔna na a sera ka jɔ ka koba ni fɛɛrɛ minnu tigɛ mali ko sira kan i bɔla k'olu fɔ donc toujours ɲininkali bɛ n bolo ka se ka ɲɛfɔ ɲɛna a fɔla ko bientôt mali a bɛna a yɛrɛ sɔrɔ san 14 san 14 janvier nata tile 17 an bɛ kɛlɛ la se ka fɔ crise mais souvent ne b'a fɔ guerre le 17 janvier 2013 et 17 janvier 2026. 17 janvier 2012 que 2012 je dis. Et 17 janvier 2026. Donc an bi ni ta ka yɛlɛma minnu na malika fanba ti u ka fini doncogo yɛlɛmanen tɛ san 14 mɔgɔ minnu bɛ kɛlɛ kɔnɔ i bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ anw ɲɛna studio kɔnɔ yan ni lamɛnnikɛlaw fɛnɛ bɛna o kɛ leçon ye u bolo u ka sigidaw la. Sise b'a dɔn ko yɛrɛwolo tɔnkɔrɔ min bɛ yen i b'a dɔn o ye san 6 sɔrɔ kan. Oui, 19 passé en novembre. O bɛ sigi wagati min na n'i ye 6 bɔ ta ani fɛn na ta ani 4 na o tɛ 18. Yɛrɛwolo bɛ sigi dɔɔni min na o y'a sɔrɔ kɛlɛ ma san 10 bɔ. Yɛrɛwolo ko trop c'est trop ko o jana wallahi jeli bɔ a ci cɛ a mɛnna kɔnɔ trop trop même ko jeli bɔnta cayara n'o fa ka cɔ ten wallahi n'est-ce pas o yɛrɛ Yɛrɛwolo ka san 4 anniversaire ye o ɲɛmɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ kaso la. Y'a sɔrɔ san 4 y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw panikɛra. Paniki tɛra sɔrɔ bɛ kaso la. Bɛ paniki kɔdan tɛ kaso de. Ni san 3 kɛ dɔrɔn san 4 taa fagabagaw a fɔla k'o ka bɔ yen fɔlɔ. K'a ka continuer. A y'a sɔrɔ bɛ kaso kɔnɔ. O ka bɔ yen sa o kana bɔ yen sa o kana bɔ yen. Wa n'i bɛ kaso la a ma se ka fɔ bilen k'i ka bɔ yen. N bɛ fɛ ka mun f'i ye dɔrɔn. Mali ye jamana de ye. N k'i ma siran ye dɛ. N b'a f'i ɲɛna ka d'a kun de kan dɛ. Awɔ kɛ. Ni ne bɛ diɲɛlatigɛ ko o kɛ kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ. O ye mun ye? Hali ni ne ma kɛ ɲamakala ye an ɲamakala bɔnsɔnw de ye dɛ. Kuyatɛ. Jɛlen don. Kana ɲinɛ fɛn kelen kɔ ni ne bɛ diɲɛ la. Hali ni ne ma kɛ jeli ye ne ye jeli bɔnsɔn de ye fo ka su ko fo ka dugu jɛ. Kuyatɛ. N ka jeli b'i laminɛ. Mais est-ce que i b'o kɔrɔ in dɔn wa? O ɲɛfɔ an ye. Fani an bila sira o la. O kɔrɔ de ko foronto bɔrɔ mana kɔrɔ cogo cogo. K'an pe de ti sota laban. Ti sota bɛ sɔrɔ a kɔnɔ. Parce que n ye tiɲɛ dɛ. Parce que jeliya fɛn min don anw fɛ yen o ni min don aw baliden fanba bolo kelen tɛ dɛ. Ayi fɛn kelen yɛrɛ tɛ. Bon aw bolo sisan a bɛ minɛn jumɛn kɔnɔ? Tɛ anw maliyɛnw bolo fana a bɛ minɛn jumɛn kɔnɔ? Anw bolo a ma yɛlɛma. Jeliya ye ka ko dɔn ka ko kɔrɔ dɔn ka se ko la k'i pan ko kunna ka ko dilan ka mun dilan ka mɔgɔya dilan ka dilan ni jumɛn ye ka dilan ni danbe ni cɛsiri ye bɛɛ ni keleya kɔnɔ yɛrɛwoloya ani yɛrɛtigiya kɔnɔ. Kuyatɛ. Mais est-ce que jeli fanba fana b'o sira kan an bɛ don min ko bi? Non jeliya in tɛ yen bilen min bɛ yen bi o ye giriw de bɛ yen. N mago bɛ nin yɔrɔ de la. Jeliya in ye tariku de ye. Dɔ fɔ. An bɛ baara kɛ ni min ye bi maaw bɛ baara kɛ ni min ye bi o ye tubabuw nana a ɲini maaw ka kɛ min ye an bɛ baara kɛ n'o de ye. O de nana wele ko griot. O de nana wele ko griot. Donc o de ye aw b'a wele min na ani maliyɛn fanba b'a wele tubabuw ka wele cogo in de la bi. Olu b'a ye o minɛn de kɔnɔ. Parce que maliyɛn fanba olu t'a dɔn ko tɔgɔ in ladanna de. Walahi. Ka miirina dɔ don a la
tɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ ko Pierre Loti. Pierre Loti. Ale de ka tɔgɔ dannen don. Ale de ko les griots sont les gens les plus paresseux qui ne savent rendre la vie plus errante et ne se soucient jamais de lendemain. Allahu Akbar. Kuma jugu ye dɛ. Awɔ. Donc baara minnu kɛra, maa minnu ka ɲinini ma se yen, olu de b'u. U yɛrɛ disi gosi ko je suis griot international. Je suis griot international. Lebu dan. Subhanallah. A bɛ ka min fɔ a yɛrɛ b'a. A t'a dɔn. A t'a dɔn, mais a yɛrɛ fɛnɛ ladanna ka a ko di. Yee. Zanatigɛ la. Fɛn dɔ de bɛ dugukolo kɔ kan. Min ni an ka maanifinya kɔnɔ, a yera ko de ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ. O ye jumɛn ye Kuyatɛ? Dali fɛn fɛn bi. Dali fɛn fɛn bɛ k'a la danna. Min ka bon n'a fɛn bɛɛ ye. Kuyatɛ. Min ka kɔrɔ n'a bɛɛ ye. N'i y'an ka maanifinya ta. I b'o dɔn. O tɛna kɛ kuma ye. O kuma dɔrɔn de. Kuyatɛ. O de kama, Amadou Hampâté Bâ b'a fɔ. Kelen. Que la parole est attribut divin aussi éternel que Dieu lui-même. C'est par la puissance du verbe que tout a été créé. En donnant le verbe à l'homme, Dieu lui a légué une part de sa puissance créatrice. C'est avec le verbe lui-même que Allah crée, que Dieu crée. Kafanya Allah subhanahu wa ta'ala ya kanu kaminke iza arada Allah shay'an an yaqul donc aba fod Dieu du soir la nature dit je suis. Voilà donc kuma obe Kuyatɛ ma fama amada la gwansa nyama belebele bain o seba bain o le nana ta an ka maanifinya kɔnɔ ka kalifa mɔgɔw de la a kalifara minnu na olu de nana wele an fɛ ko jeliw o de y'an ka jeliw kɛ ɲamakala ye. Awɔ o de ye jeliw kɛ ɲamakala ye. Kuma kalifali dɔrɔn o de ye jeliw kɛ ɲamakala ye. Allahu Akbar. Sinon n'o tɛ o tɛ jate ɲamakala. C'est-à-dire que fɛn minnu bɛ yen k'olu yera an ka mɔgɔninfinya kɔnɔ k'olu kan ka taga kalifa ko ɲama bɛ sɔrɔ o la o dɔ ye kuma de ye. Donc o kalifa o ɲama c'est-à-dire que o ɲama fɛn minnu kan ka se ka kalifa ka sababu kɛ fɛn min b'u nɔ kan, c'est-à-dire que fɛn de b'u la, c'est des forces. Ouais, fanga dɔw de b'u la. Fanga dɔw de donc ni ɲɛdɔn yɛrɛ tɛ ɲama b'a la n'a bɛ se ka yɛlɛ kan. Il faut ka lakuru de. Ka labaara. Voilà. Ɲɛdɔn kɔnɔ. Ta min b'an bolo an bɛ min wele ko tasuma. A bɛ ladan don min na dugukolo kɔ kan walima a bɛ ladan don min na an ka maanifinya kɔnɔ minnu min y'a ladan olu tun tɛ mɔgɔninfinya minɛn yɛrɛ kɔnɔ an bolo yɛrɛ. Maa min ka lɔnniya kɛra sababu ye ka se ka taa ladan o kama ni o tun tɛ an bolo mɔgɔninfinya minɛn yɛrɛ kɔnɔ. Allahu Akbar. Awɔ. Donc o la i bɛna faamu dɔrɔn ko jeliw ka ɲamakala sɔrɔla kuma kalifa de fɛ. Donc u kan ka kuma kɔnɔ gɛn u kan ka kuma. Parce que quand on a les chiens là dans le fɛn bɛɛ de tiɲɛni ye. Allahu Akbar. O ye maanifinya tiɲɛni ye. Donc tiɲɛni b'a daminɛ kuma tiɲɛni de la. Tiɲɛni bɛ daminɛ ni kuma tiɲɛna yɔrɔ o yɔrɔ fini se ka yen bɛ tiɲɛ de. Bi tiɲɛ de. Kuyatɛ. La répartition de la société. Voilà. Commence par la foro de mot. Donc o siratigɛ la i bɛ min faamu dɔrɔn ka na i ka ɲininkali la anw filɛ nin ye kɛlɛ min kɔnɔ san 14 maliden a ladugira ladugi cogo min na o ye anw bɛ ka jɔrɔ ni san 14 ye ka kɔn san 14 ye anw jɔrɔla fo k'a fɔ ko an bɛ sɔn k'an yɛrɛ di c'est-à-dire k'i bɛ sɔn ka taa kaso la i bɛ sɔn mugu bɛ ci la i bɛ sɔn ko wɛrɛ bɛ k'i la pour que jelibɔn ka jɔ quoi. N'est-ce pas? Maintenant, il faut k'a fɔ o bɛ kɛ donni min na maliden fanba t'a dɔn min bɛ sen na yɛrɛ. A kɛra mɔgɔ dɔw ɲɛna ko n'i y'a ye o t'a dɔn min bɛ sen na c'est parce que kɛlɛ bɛ kɔrɔn fɛ de. A donni ma ne ko mɔgɔ ma hali ni kɛlɛ nana ci
kɛlɛ nana bi u ka du kɔnɔ yan u sen u ma musokɔrɔnin kuncɛ la o kɛlɛ ça change rien dɔ yɛrɛ t'a kɛ dɛ jɔnya kɔnɔ jɔn tɔgɔmasiriba i b'o dɔn o ɲɛfɔ an ye n'a t'a dɔn a t'a dɔn n'a y'a dɔn a banna donc a dɔnni n'a dɔnbaliya i bɛ maa ma ye k'a bɛ ka kɛlɛ kɛ ko i bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ o tɛ jɔn de ye o tɛ jɔn de ye ala ka dɛmɛ bɛ na o mɔgɔ sugu ala ka dɛmɛ yɛrɛ tɛ o tɛ jɔn de ye o farisogo de bɛ bolo la jɔn ye hakili de bɛ bolo la ye o donc o de kama n k'i ma san 14 labɛn ma ka kɛ anw fɛ pour que san 14 tiɲɛni min kɛra mais i b'a kalama ko n'i ko k'i b'o baara kɛ Mali kɔnɔ yan bi i b'a dɔn min bɛna ye a bɛ kɛ dɔ ɲɛna ko e bɛ k'ale ka fiɲɛ de fɔ tuma min na i bɛ k'i ka jamana gɛlɛya jamana jelibɔn min bɛ ka kɛ an k'a faamu k'a ni kɛli man kan an bɛ se ka bɔ nin sira fɛ k'o kɛ a bɛ dɔ ɲɛna k'i bɛ k'ale de menace quoi komi si n'a fɔ ale de bɛ k'a kɛ e ko Mamutu Jara e ma jamana in tacogoya Kuyatɛ bon e ma jamana in tacogoya bon c'est pourquoi jamana kɛra an bɛ ɲɔgɔn sinsin k'a ɲɔgɔn di juguw de ma ka tila k'an sigi k'an miiri an bɛ gɛlɛya kɔnɔ i bɛ wajulukala dɔw ma ka wajulu mɛ ala de ka kɛ dɔ k'a firi ala ka jumɛn ala jumɛn quel ala quel Dieu mais e bɛ ka ala jumɛn de ka e bɛ ka ala jumɛn de ka taabolo prêcher an ye dɛ k'an ka ko don dɛ mais sini filɛ i ɲɛ b'a la gɛlɛya min b'an kan a ta yɔrɔ i ɲɛ b'o la i dɛsɛlen don k'o tiɲɛ fɔ ka t'o bɛɛ ta k'o da ala kun ka tila ka mais c'est pourquoi mais o de kama n'i ko k'i b'i sigi n'i ka degun ye ala de bɛna ta ka bɔ i kan i bɛna dɔn yɔrɔ la ne de ye jɔn ye ou bien n'ala de ye jɔn ye i bɛn'o dɔn parce que i bɛna ɲina min kɔ dɛ anw man ca o jamakulu bɛ yen minnu kun ka ca n'an ye siɲɛ 1000 u y'u sigilen to kɔnɔ sukoliya la min dar'u kan e ta jɔyɔrɔ foyi t'a la walahi e ta jɔyɔrɔ n'i miir'o la a bɛ maa jɔrɔ awɔ a b'i jɔrɔ quoi donc o siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ ko kɛlɛ bɛ sen na mais min sen na malika fanba t'a dɔn an bɛ min kɔnɔ dɛ san 14 an bɛn'o de sɔrɔ kɛlɛ la kalo kura tile 17 kalo kura tile 17 mais malika fanba t'a dɔn min bɛ sen na yɛrɛ ne t'o si ye u bɛ min dɔn bi dɔrɔn i b'o dɔn aran bɛ yen aran tɛ yen tɔɔrɔ bɛ yen wa tɔɔrɔ tɛ yen tɔɔrɔ bɛ yen tɔɔrɔ tɛ yen tɔɔrɔ tɛ yen dɔw ka bɛ yen dɔw ka tɛ tɔɔrɔ bɛ yen dɛ sisan i b'a dɔn ko pour que i k'a faamu k'a fɔ ko Mali kɔnɔ yan min ko k'a bɛ faso fɛ min ko k'a tɛ faso fɛ ko danfaraba don ɲɔgɔn cɛ b'a dɔn min fɛ anw minnu bɛ yen n'a y'a si bɛɛ kɛ ka ni kɛlɛ ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ bɔ nin kɔnɔ e wɔrɔ Mali kali kɔnɔ yan nɔ o bɛ de ka kɛlɛ k'i bolo min ye aran bɛ yen aran tɛ yen kuran bɛ yen kuran tɛ yen i ka kɛlɛ tɔɔrɔ tɛ a munumunu k'a bɛn ne ma ɲɛfɔli dɔrɔn de b'an bolo ɲɛfɔli yɛrɛ tɛ baro gansan aran bɛ aran tɛ yen ça rapporte quoi ko sisan kɔni i bɛ taa dɔrɔn i b'a sɔrɔ hali aran tɛ yen ko ni n taara ko station tɛ yen sini a bɛ tila ka dɔ wɛrɛ fɔ tuguni ko tiɲɛ yɛrɛ la taa aran tɛ yen i taara i ma station yɛrɛ i yɛrɛ découragé kojugu i bɛ jɛ i ka bolifɛn kɔ sisan i bɛ kɛlɛ tiɲɛ i b'a kalama ko o malika fanba bɛ o tiɲɛni min kɛ quoi o tiɲɛni quoi c'est à dire que terroriste tɛ yen impérialiste tɛ yen jugu tɛ yen jamana kɔnɔ ko min bɛ se k'o ɲɔgɔnna tiɲɛni ɲɛsin an ma o tɛ yen quoi donc gɛlɛya yɛrɛ fanba bɛ sin ka kɛ aw yɛrɛ ye ka taa sɔrɔ i bɛ ka jugu fanga kɛ min ye i b'a sɔrɔ jugu yɛrɛ sinsinlen don aw yɛrɛ comportement jugu yɛrɛ tɛ ka fɛn yɛrɛ kɛ yɛrɛ jugu tɛ ka pɔri kɛ a bɛ se ka mun kɛ n'a bɛ se ka fɛn kan tɛ kɛ yan dawutugura i ci an yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn kan yan dɔrɔn ka ɲɔgɔn tereke sinon jugu bɛ ka mun de kɛ an dɛsɛlen bɛ ka ɲɛsin an ka gɛlɛya ma jugu bɛ ka mun kɛ mun Kuyatɛ a kuma san 14 malikaw an bɛ min kɔnɔ ne ma fili ne ma ɲinɛ bɛɛ y'a mɛn dɛ san 14 kɔfɛ an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ ko ne yɛrɛ ko hali a tɛ dɔn maliyɛn na k'a fɔ ko an bɛ kɛlɛ la quoi a baro tɛ kɛ quoi parce que i b'a dɔn n'i y'a ye min ka nin rappel ninnu kɛ dɔwɛrɛ tɛ ko ye mɔgɔ caman de tun b'a miiri k'a fɔ ko y'a ye maliyɛn ne ko non maliyɛn mais yɔrɔ jumɛn maliyɛn y'a kalan
k'a fɔ ko natɔ filɛ an ka wuli ka kɛ a y'o kalan yɔrɔ jumɛn o tɛ yen o kalan yɔrɔ foyi tɛ maliden bolo o de kama ne k'i ma n ko n'i y'a min ye o sira kan o y'ala ka latigɛ de ye sinon kɛcogo t'o la labɛn tɛ yen min b'a to mɔgɔw bɛ bila o sira kan ne de ye fɛn dɔ f'i ye jugu tɛ se ka sɔrɔ Mali la ka tɛmɛ mɔgɔw kan minnu b'a fɔ ko n'i y'a kɛ Mali ye ko danga b'i kɔ ne ye Mali jugu kɔ kan taw ye non mais olu de ye jugu tɛ se k'o da an kan ka tɛmɛ olu kan o miirina jugu tɛ se ka sɔrɔ jamana la ka tɛmɛ olu kan donc o miirina ye mɔgɔ si m'o ladan fɔ maliyɛnw yɛrɛ an yɛrɛ de y'a lakolokola ni ɲɔgɔn cɛ ka tila tugun ka hami kɛ ka bila fasoden ɲumanw na fasoden sɛw la minnu bɛna don ni gɛlɛyaw cɛ diinɛ y'an bolo fɛnɛ koyi taabolo de don f'u bɛ tila k'a fɔ ko n kana mamanden ko fo ko bilen don ka fɛn ladannen de dogo jugu tɛ se ka sɔrɔ jamanadenw na Mali la ka tɛmɛ ni maa ninnu kan ne de y'a f'i ye hali sini a dun kuma bɛ ka fɔ kana siga la hali sini u b'o de kɔnɔ a bɛ fɔ denw ɲɛna denw bɛ bange k'a sɔrɔ a bɛ fɔ ba ta fɛnɛ Kuyatɛ nin walawalali o diyara n ye donc sa ka kun tɛmɛna yɔrɔ dɔ tun bɛ n tun bɛ fɛ k'o d'a kan yanni an ka bɔ sirikali kɔnɔ yeli o sirikali a ka objectif a y'olu sɔrɔ olu sɔrɔla e b'a dɔn Mali ko gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ko sisan Kuyatɛ n'i ye ko boloda k'i bɛna ko dɔ ɲɛsigi Mali ko la a bil'i kunna k'i b'a kɛ ka dan yɔrɔ c'est-à-dire k'i b'a kɛ ka dan yɔrɔ dɔ de la i ka objectif bɛ se ka sɔrɔ c'est comme souvent ni mɔgɔ min ko sisan tɔnba min tun b'an ka jamana kɔnɔ révolte debout sur les remparts que est-ce que a ka objectif sɔrɔla o n'est-ce pas a bɛ se ka ɲininkali kɛ c'est-à-dire que n'i y'a jateminɛ objectif bɛ ye yɔrɔ fila anw bɛ fɛ ka nin de kɛ nin wagati in kɔnɔ i b'a sɔrɔ a k'o fɛn bɛ bɛn 5 ma i b'a sɔrɔ a 5 a b'a bɛɛ kɛ mais a 5 bɛɛ kelen kɔ i b'a sɔrɔ olu kan ka wolo résultat min na conflit min na jaabi min na i b'a sɔrɔ o tɛ sɔrɔ o sababu bɛ se ka kɛ mun ye parce que a bɛ kɛ ka taa sɔrɔ aw ma kɛ quoi a b'a yɛrɛ kɛ de non a t'a yɛrɛ kɛ sira de bɛ d'a ma a bɛ kɛ ka taa sɔrɔ aw ma kɛ o kɔrɔ ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ san dɔ bɛna wuli tuma min na an bɛ k'a fɔ ko MINUSMA ka taa dɔ ka kɛlɛ ye MINUSMA kana taa ye mais ale tɛ fɛ MINUSMA ka taa mun na maa kan k'a yɛrɛ ɲini ko la ok mais minnu bɛ fɛ MINUSMA ka taa olu fɛ MINUSMA ka taa mun na olu ka jaabi kan ka dɔn bɛɛ fɛ mɔgɔ bɛ miiri minnu bɛ fɛ MINUSMA ka taa olu ka jate la fɛn dɔ de bɛ yen nɔ kɛlɛ la a ka jugu dɛ o ye jumɛn ye fɛn juguba o y'aw nana kɛlɛ de kɛ dɛrɛ wagati indépendance min da ye exemple ta ye quoi fo sisan nana ye k'a fɔ aw labɛnna ka se k'a ka dɛrɛya sɔrɔ a labɛnna fo k'a sɔrɔ a bɛ se k'a sɔrɔ dɔ bɛ n'i kanto ko non sisan t'a wagati ye ouais mais est-ce que a bɛ ka kuma min fɔ e b'a juguya dɔn est-ce que i b'a kuma juguya dɔn non a ka kuma bɛ na a tɛ se ka suma galabu faga de ɲini aw la sisan quoi mais o y'a juguya dɔ ye mais a ka kuma juguya yɔrɔ min na min f'i ɲɛna o min ye ale t'a fɔ ko nin t'a wagati ye a bɛ wagati dɔ di a yɛrɛ ma n'est-ce pas o bɛ se ka kɛ san mugan ye d'accord n'est-ce pas aw yɛrɛ bolo ko a bɛ ka hakilina de fɔ kɔrɔ ko o fana y'a fɛla de wa ko tiɲɛ dɔ fana b'a la ok mais i tɛ yɔrɔ min dɔn maa caman hakili tɛ yɔrɔ ma o de ye maaw dɔw de y'a ɲini ko an b'an yɛrɛ bɔ jɔnya la ka dɛsɛ a dɔw la olu bɛɛ fagara yɛrɛ aw nana ɲɛ sɔrɔ sisan aw minnu y'a ɲɛ sɔrɔ tugun a bɛ tila k'a fɔ tugun ko aw fana tile la ko a man ɲi o taa n'are di tuguni quoi sisan n'aw seginna a bɛ k'a ka jɔnya ɲini ka bɔ a bɛ ka kɛlɛ kɛ ka bɔ min ka jɔnya la ale tɛ segin ils vont vous broyer ale t'aw to yen non a bɛ yɛlɛ aw kan a b'aw nɔni a b'aw nɔni nkalon tɛ maintenant sisan a b'aw nɔni aw minnu n'aw nɔnina
san joli wɛrɛ bɛna se ka sɔrɔ yasa aw ɲɔgɔnna ka se ka sɔrɔ k'a fɔ k'a bɛna jɔ ka se nin kunaba la. O b'a sɔrɔ ale yɛrɛ tuma min da yɛrɛ ma o 30 tɛmɛna. ale tɛ se ka lamɛn. Jugu kun tɛna se k'o sɔrɔ o la. kuma laɲini o de ye o. c'est pourquoi a mɔgɔ minnu b'aw senkɔrɔ u bɛ min tiɲɛ aw ye jugu tɛ se k'o k'aw la o. walahi. sabu ale b'i siri de k'i di jugu ma. kana siga la. ka taa sɔrɔ jugu yɛrɛ dɛsɛr'i la. jugu yɛrɛ dɛsɛlen d'u la jugu dɛsɛra yɛrɛ. donc ale yɛrɛ ka jugu ni jugu ye o. ala sa an bɛ ka minnu ye ko jugu olu tɛ pɔre sa n'olu tun ye fɛn ye ne tun t'a fɔ ko ne kelen e b'a dɔn ko kuma in fɔra kun jumɛn de kama o de kama n k'i ma ko ni ne bɛ jɛ la sɔn yɔrɔ ma dɔrɔn an tɛ kɛlɛ en tant que ɲamakala ayi kana sigaw la ni sɔnna o yɔrɔ ma dɔrɔn Kuyatɛ ni sɔnna o yɔrɔ ma dɔrɔn an tɛ kɛlɛ Kuyatɛ voilà c'est-à-dire n bɛ fɛ ka f'i ɲɛna n tɛ foyi e bɛ se ka fili mɛ a tɛ kɛ kun fɛ dɛ n'i y'a ye ne tun b'a fɔ k'a bɔgɔrɔ dɔn fo dɔ bɛ dimi kɔrɔ quoi i bɛ k'i yɛrɛ lagosi parce que ale t'a dɔn ko don dɔ kuma de don a fɔ kun ye ne b'a fɔ ko ne kelen bɛ se k'o kɛlɛ o kun ye k'a yira aw la ne bɛ ka kuma in fɔ bi kuma kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'olu tɛ jugu ye olu tɛ pɔri ye olu ta ka fɛgɛ a ko la olu tɛ pɔri ye imagine a b'a fɔ a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛ ka hakilila kumaba de fɔ mais n'aw ye kɛlɛ jɔ a bɛna yɛrɛ bɛ min ka jɔn a la o bɛna labɛn kɔrɔ de tigɛ ka n'aw kama a t'aw to yen a b'aw kelen kelen gosi sinon a b'a fɔrɔba gosi yɛrɛ maintenant minnu bɛna wuli aw kɔ a bɛna min diya ninnu mɔgɔ ninnu kan o fana de bɛ ta ka kɛ wɛrɛ fɔ o jɔ olu ɲɛkɔrɔ k'a fɔ ko aw ma ninnu bɔ quoi ninnu y'a kɛ ka dɛsɛ de quoi o maa kelen min tun bɛ k'a fɔ a ka tuma ma se aw gosilen kɔfɛ maa kura minnu bɛ na a b'a fɔ k'a ma ninnu ɲɛ a bɛ kɛ ten dɛ min dara ninnu kan awɔ filɛ donc aw seginni kɔ o t'i ye bilen dɛ jɔfɔ bɛ min ye o de y'a ka dɛsɛ de ye Allahu akbar awɔ ne kuma dabiri bɛ yen se ka kɛ quoi voilà a tɛ se ka kɛ quoi donc o la farafina kɛlɛ éternel recommencement de donc objectif yɛrɛ hali n'a sɔrɔla wala n'a ma sɔrɔ o dɔ man di parce que a b'i bolo a t'i bolo don quoi a t'i bolo a t'i bolo don quoi donc o de kama don o don kɛlɛ bɛ yɛlɛma aw bolo cogo min na objectif bɛ yɛlɛma ten n'o tɛ ale ka objectif ye ka se ka jamukanw lakuruli ni a jɛnsɛnniw ni kalanbolo ni émission labɛnni ni émission kɔlɔsili ni a jɛnsɛnni a y'o kɛ ka ɲɛ fo ka wasa alhamdulilah wasa sɔrɔla fo ka c'est à dire k'a kɛ wa o sɔrɔla an filɛ o tɔnɔ de la yɛrɛ mais a kɛ o kɛ senkɔrɔjugu ɲinjugu ɲabagacɛnw olu de bɛna ka na nɔnɔw tɛ pɛlu ta finalement objectif don o don a b'a ɲini de fo ka taa jamana bɔ bolo lama rahimallah ala k'o kan ɲɛ c'est pour te dire que ni jamana in n bɛ se ka kuma kan quoi ka sɛbɛn n ye jamana in kunun dɔn ka taa sɔrɔ n ma kunun kɛ yan Kuyatɛ n ma kunun dɔn Kuyatɛ cɛbaw ni musobaw o cɛ ka dɔgɔ jamana in kɔnɔ o muso ka dɔgɔ jamana in kɔnɔ ka daminɛ kunun ko bi k'an b'a ɲini k'a dɔn min ye min ye min tɛmɛna sira min fɛ a fɔra minɛ ko mɔgɔ min tɛ fɛn kalama kunun na o tɛ se ka foyi ɲɛfɔ bi sisan ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali laban kɛ honorable la ka sɔrɔ ka kuma d'i ma n'a tɛ kɛ basi bon sisan honorable nin bɛɛ walawalalen kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sisan mɔgɔ dɔ bɛna émission mɛn a bɛna kanu ka gɛrɛ sirikali la wala ka gɛrɛ jiribakɔrɔla la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka sirikali la sɔrɔ sisan a bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ a n'a sariyaw ye jumɛn ye bon n'a ye weleli kɛ 79 79 08 2 8 36 36 34 34 u b'a bila sirikali kan a bɛ bila sira ka bila sirikali kan bon tɔn min don walima groupe min don yoya tɛ dɛ tɔgɔ sɛbɛn b'a la kalo sara fana b'a la c'est à dire ni y'a faamu n'i ye weleli kɛ a bɛ yira de i b'i yɛrɛ lakodɔn n'o ye tɔgɔ sɛbɛn o tɔgɔ sɛbɛn kɔfɛ kalo kalo musaka dɔ de bɛ sara pour que a ka se ka kɛ o musaka kalo la maa b'a yɛrɛ ɲininka k'o bɛ se ka kɛ joli 200 dɔrɔn 200 san kɔnɔ a bɛ bɛn 2000 ani 400 i b'o carte ta dɔrɔn caman yɛrɛ b'o sara directement un coup donc ka sinsin honorable ka kuma kan ko ni mɔgɔ minnu y'a kanu ka sirikali lasɔrɔ i bɛ numéro min wele o de ye 79 08 36 34 n'i ye weleli kɛ ɲɛfɔliw bɛ k'i ye bilasiraliw bɛ k'i ye i bɛna fara nin groupe sanuma in kan kɔnɛ bisimila wagadu soninke i fo hali bi an bɛ sirikali ka anniversaire kɔnɔ ko lamɛnjɛkulu ka laada lakili ka ba jɛnɛ ka lɛfɛ jansa jansa mana jɛnɛ ka lɛfɛ de la toujours numéro la ye dɛ voilà donc ko lamɛnjɛkulu ka u ka laada lakile an bɛ continuer ni ɲininkali ye ka taga Basiriki fan fɛ honorable Siriki toujours ka i ɲininka dɔrɔn pour ka
Malika fanba b'a kanu fo ka se an ka jɔyɔrɔba kalifalen bɛ minnu ma n'u b'a kanu ka Mali dɔfɔ yɛlɛma. I b'o sɔrɔ o ye cogo di Malika fanba yɔrɔ ka se an ka jamana sanfɛ baarakɛla dɔ yɛrɛ ma n'u b'a kanu k'a kɛ fɛn dogo ye quoi. Diɲɛ ladala kɔrɔ la. Fɛn fila de bɛ yen. Diɲɛ o de. Fɛn fila. Mais Malien ne nana sira camancɛ sira dɔ bɔ. Min tɛ fila in ye. Min tɛ fila in ye. Route des milliers. Route des milliers. An bila sira honorable. O bɛ kɛ cogo di? Sira fɔlɔ ye tiɲɛ de ye. Alhaqu. N'i y'o bila. Ala ye. I bɛ taa nkalon na. Wallahi. Mais Malien nana sira sabanan min ɲini. A bɛ tiɲɛ ta. A b'a mamu ni nkalon ye. Walima a bɛ nkalon ta. A b'a mamu ni tiɲɛ ye. K'a kɛ musala mɔdɛ ye. Musala. O lama dɔ bɛ se ka kɛ mun de ye? Musala mɔgɔ ye mɔgɔ de ye. Ni ko nana. Awɔ. A tɛ se ka tiɲɛ fɔ a tɛ se ka. Nkalon fana tigɛ. A tɛ se ka nkalon tigɛ. A bɛ dɔ ta fila bɛɛ la. K'o fara ɲɔgɔn kan. Ka tiɲɛ dɔɔni nkalon dɔɔni. Na o tigilamɔgɔ a tɛ se ka sɛ dabɔ ji la. Au contraire ale b'a ɲagalen quoi. Ale ka ji ye ji wɔlɔkɔlen de ye. Tɛ ji ko mɔgɔ ɲɛ. Mɔlɔnko mɔgɔ ɲɛ a tɛ ji sumaworo mɔgɔ ɲɛ. Ale ka hadamadenya bɛ o cogo la. Ni so ni fura. O milieu. N'o tɛ Paul Valéry ko. Awɔ. Le soi est le produit le plus dangereux que la chimie de l'intellect ait créé. Dongɔnɔmugu min bɛ yen. Awɔ. N'a basiyalen don ka tɛmɛ diɲɛ dongɔnɔmugu bɛɛ kan. K'o de ye dɔ fɔ ye. A y'a faga da kun jumɛn kan. Chaque historien d'une époque donnée présente une tête coupée qui fait l'objet de ses références. A sɔrɔ dɔ fɔ kɔnɔ. Min bɛ se ka dɔ fɔ lase ni tunya ye. Man ca. Man ca. Man ca. O la. Dɔfɔyala. Bɛɛ bɛ fɛn dɔ de ta k'o yira k'a fɔ ko ɲa fila. Nka ɲininikɛlaw bɛ bɔ n'a ye ka ko tiɲɛ da kɛnɛ kan parce que i b'a ye ko dɔfɔ bɛ don fɛn damadɔ kɔnɔ an fɛ yan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ mais anw ta kɛra bolofara fɛn wɛrɛ b'o kan quoi parce que i b'a sɔrɔ dɔfɔ bɛ sebaya de di dɔ ma dɔfɔ bɛ tiɲɛ lasegin dɔ ma dɔfɔ bɛ dɔ ka bonya de fɔ. Mais i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ fɛ a ka na ten dɔw tɛ fɛ a ka na ten. Donc o de b'u bila ka a ladogo. Ka dogo. A mamu. Ka mamu. Parce que dɔfɔ a bɛ boli dɔ sɔrɔ a dɔ ka nkalon de da kɛnɛ ma a bɛ dɔ ka c'est à dire que lebu de bɔ donc o la. Olu b'a ɲini ka dogo. B'a ɲini b'a dogo. Maintenant dogoli. A bɛna wolo fɛn damadɔ de la. O de ye. Sisan ko tiɲɛ ni ko nkalon bɛ bɔ o bɛ ɲɔgɔn. Ni tiɲɛ ni nkalon ɲagamina ɲɔgɔn na. Kɛta tɛ sɔrɔ. Parce que référence tɛ na yɔrɔ la. Kɛta foyi tɛ sɔrɔ a bolo. Mais là, on Maldenw nana yan. Oui. An bɛ binnen kɔfɛ. Oui, 2012. Ko mun de y'a mara san 20. K'olu si t'a mara bilen. Ko munna? Ko bawo san 20 kɔnɔ. K'olu ye tiɲɛni de kɛ. N'est-ce pas? Oui. Ok. Mais i b'a kalama. Ko kuma in bɛ fɔ tan de ya. U b'a fɔ tan de globalement mais o san 20 kɔnɔ mun de y'a mara n'i y'a kelen kelen ta k'a fɔ k'o de y'a kɛ malidenw tila ka fara ɲɔgɔn kan tugun k'i kɛlɛ olu bɛɛ nɔfɛ u bɛɛ kelen kelen nɔfɛ. San 20 minnu y'a mara u bɛɛ ye tiɲɛni de kɛ. O y'o de fɔ olu bɛɛ ye tiɲɛni de kɛ o ye n'i y'a fɔ tan bakurubaya la. Nka o maliden kelenw o maraba kelenw o b'a bɛɛ kelen kelen kɔfɛ o b'a bɛɛ kelen kelen kɔ kana tɔgɔ fɔ de kɛ dɔrɔn i b'a fɔ tan dɔrɔn de
Là, c'est grave. À ce moment qu'on a et qu'à faire quoi d'autres filles là-bas. Faut d'autres filles. Ni allez. Mon retour dit. Ay torti. Parfois ko politique. Kana sigala parce que avec le président ne o le campagne ka be o le maire sigia o le député sigia o le muko o bega idolu de mo nguni mais anga fo ka keni bisanga wuli ambe bi zero soro kono mais nana na se kwa nga dore ta o to ma ko ko fo iba e ka fo do wa fo ko ado sina basi diffamation wa fam ibna muye uye ala mele ka malik gelea ko damne Musa Binko n'est-ce pas ego anga ibisio kono est-ce que ibisio oh ubina malik gelea ko o damne Musa Bina n'est-ce pas do fere ba damne murugo Bina do bina damne atite binina do ba damne ibega binina e ma sisa angela na wati be mais jamana khuri mais jamana indi undon ni uka bi histoire mais uka bi histoire malenga bi histoire aba fore ko malenga là après la chute de Ibeka bi histoire de oui bi do fo au bo fo mena ko am fle problème na ko mo minu nyi Ibeka bi ngambol le ka problème ouais kulli an senin bema donc gelada mena murbo bilen ko fe gelada mena Musa bilen ko fe gelada mena Amadou Touré bilen ko fe gelada mena abedi donc discours fou de dron maliko ya c'est-à-dire que ni malin kuma la dron hein tay ka ci fe parce que avec mi fo parce que avec mi fo ni iklu wala tisi Kuyate. Mais comment on calme? On va jamais en connaître. Ni Congo avec ben à kai femme catastrophe. Allahu Akbar. Na menu be ke me famu tesoro. Papa. Pour que ka do famu ma soro sufi ka nyini ngali ke. Ni ngali ke dron, iba famu la ka fo ko ibura ka fam fo sam. Pour ma femme. Pour mi no pour ma femme. C'est ça le problème. Pour que ka do ko malin te fait, il ka mi fo malin. Avec un terrain fa ko mais kama famu ko e bodo mi fa ba soro nyingale jonjon ti soro bolore nyingale jonjon la ka fota la yi ay nyingale jonjon ta bolo e bino do mu fetan ne bro ni mi fota c'est le refrain de do quoi mais ma folie min ke pour la politique mo ko ba digi were la ne re dabali bana politique mo do la quoi tari bo digi lo o fora mal debe ma mali konya afora muso de achi afora artisu de achi kramo de achi ayam mali be achi be oh mais dore tabu dugula dore tabu digi dore ba ta diga era la quoi suna afora ko be achi ko Allahu Akbar wa afora ka achi wakati be fene da de dogo ko murmun na achi dogo ko musa na achi dogo politique mo démocrate achi bo a chena ni wakati bo sa adlana wakati te kuma ina non mais ça me fina o retard malik dlana wakati bino urtu dongo ok a chena me abi dlan choko mi fana ferete te non ni ta chen to go se aglan to go ne retard go fere chen no glan kuyate ore kama amita ore kama ante se ka glan muna parce que mi a glan ya ere to don kuyate aw ame min don o ya a chene ni do c'est gâté yoro man donc gâte tellement que ambe a dondro kwa chene no dron anti dore don ka chene no dron hein ouais nambe kuma mo drone fo ne re na ki ba glabe fina ki ya sorota bala e ko ni ko menata na be hakili jigi chokoroba dola ame mindo ale hakili jigi chokoroba dola yara ka chala suna mo nulu ko sami Allahu liman hamda rabbana wala yara ulu tofo suna nale sirifike do dona suna la almam be salla almam ko sami Allahu liman ale ko rabbana wala kala hamnu utlale salla morke ya wele ko kana e ko sirifike ko ni dele ko rabbana wala kala hamdu ko boala ko mena la de ko kele to la de
a bɛ hakili jigin o la bon ni t'o de dɔn Mali la Kuyatɛ ni t'o de dɔn i bɛ t'i yɛrɛ dɔn bunubunu na bunubunu i b'o dɔn ok i bɛ tali kɛ tasuma mɛnɛnen jeninen n'i y'a dalen ye ko bugurinjɛ mɛ ta b'a la ni tagamana kɔnɔ ni ta donna yɔrɔ la sisan i b'a sɔrɔ sisan a bɛ tila ka bugurijɛ bɛ tila ka da la mɛ ka taa sɔrɔ takisɛ b'a kɔrɔ e cɛ min f'i ɲɛna i fɛlɛbɔtɔ mana bolo ka taa don yɔrɔ ye i misi gɛntɔ mana bɔ la i ni misiw bɛ yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn na honorable Siriki babaliko bɛ taa nin parce que ni ko k'i b'a dilan ka taa sɔrɔ e ka maninfinya ma se nin hakilina ninnu ou ni dusukuna miiri min bɛ maliden na e tɛ nin dɔn ɲama b'i dun non nkalon tɛ mais de capan ta tɛ a b'i minɛ kana siga un coup donc fanga bɛ jugu la ka ɲɛsin an ma dɛ nin dusukuna miiri ninnu de ye jugu fanga ta yɔrɔ ye donc finalement i k'i sigi la jama bɛɛ ko k'a tiɲɛna wa a ko k'a tiɲɛna wagati bɛɛ la e bɛ wagati jumɛn na a ka ɲi bon finalement fo bɛ to u yɛrɛ danpe sisan ka taa jɔnya wagati i b'a ye k'a fɔ ni maa min ko k'a tiɲɛna Modibo ka wagati c'est comme n'a fɔ i bɛ k'i danpe ka taa sisan ouais o de bɛ ka kɛ u fɛ quoi c'est-à-dire que u bɛ ka jɔnya wagati lafasa ka tɛmɛ sisan kan yɛrɛma hɔrɔnya wagati kan i cogo dɔ maliden na n bɛ ka f'i ɲɛna de dɛ n tɛ ka kulonkɛ dɛ bɔnɛ min n'a fila kɔnɔ nin ye san 14 kalo kura tile 7 bɛ bɛn o de ma bɔnɛ san 14 a b'a kɔnɔ o tɛ gansan ye koyi walahi ne y'a f'i ye dɔw bɛ wuli u ka kɛlɛ kɛ yaasa taji ka sɔrɔ nɔgɔya la walahi o tɛ yan dɔnni ma bɔ ko o tɛna tan tabilen dudayama la n'o fɛɛrɛw sigira sen kan o tɛ dɔ bɔ aran na walahi tuma min na aw bɛ k'a ka lafiya dayɔrɔ ɲini dɔ bɛ k'aw fa neni k'aw ba neni tuma min na ni dɔ bɔra aran na o tigilamɔgɔ kelen bɛ tila ka t'i jɔ ko an m'a ye aran ti yan bilen mais finalement i bɛ jugu malo la e de ye jugu ye wa e de malo la ne yɛrɛ kɔni y'a dɔ ye wa ne ko k'e bɛ ka jugu min yira est-ce que e yɛrɛ de t'o ye e yɛrɛ de jugu ye mais mɔgɔw y'u ka kɛlɛ kɛ ko dɔ ka bɔ aran na dɔ bɔra aran na e kun ko k'u kana o kuma de fɔ k'o de ye fasoden juguya ye olu aran nɔgɔyalen e tila ka t'i jɔ tugun ko dɔ bɔra aran na ko jugu malo la ko jugu malo la c'est-à-dire que nin yɔrɔ la u tun ka loi dɔ de créer n'i ka réflexion sera la dɔrɔn ka cɛ i ka se ka neni dɔ kɛ dɔw ma quoi parce que Kɔnɛ i fɔlen don an bɛ honorable Siriki Kuyatɛ c'est-à-dire i b'a dɔn ko ils sont criminels c'est-à-dire que mɔgɔw ka kɛlɛ dɛ criminel conscient ou inconscient ninnu kɔni y'a dɔn ninnu ta inconscient ye ko ye criminel inconscient c'est une façon inconsciente mais ils ne sont pas inconscients parce que ils sont conscients de ce qu'ils font mais d'une façon inconsciente ils agissent ainsi mais min mɔgɔ ninnu dɔn quoi diɲɛlatigɛ la mɔgɔ minnu tun bɛ e bɛ ka mɛn k'a fɔ kun min fɛ mɔgɔ minnu tun bɛ ka u kɛlɛ anw ye k'a fɔ ko Kidali tɛ sɔrɔ fo ka diɲɛ wuli ko dugukolo k'a tɛ sɔrɔ hali min t'anw ye o de nana ko Faransi tɛ taa dɛ k'a tɛ taa ko accord tɛ wuli ko MINUSMA tɛ k'a tɛ taa bon kabako ye min ye ninnu bɛɛ sɔrɔlen mɔgɔ minnu tun bɛ ka nin kɛlɛ kɛ non kuraw de nana minnu tun bɛ ka fɔ a tɛ se ka kɛ dɛ moi je me rappelle bien mɔgɔw y'an wele de ka fɔ an ye ko hali min tɛ anw ye quoi ko Faransi ko k'an ka taa an ka baara la an k'an sen bɔ nin ko ninnu na cɛ olu nana tilan tugun ko bi olu bɛ k'a fɔ bi hali bi ko a b'a la Faransi bi kabako don parce que honorable ni dɔ fɔ tɛ ɲɛfɔ la i b'a kalama komi i yɛrɛ y'a fɔ ko kɛta tɛna kɛ quoi parce que sisan génération bɛɛ bɛ se k'i tu sais que est-ce que Bokar est-ce que min ka kuma minnu fɔ c'est-à-dire que min na min f'i ɲɛna nin kuma ninnu min f'i ɲɛna n'i tɛ nin tabiya dɔn malidenw tacogo la u bɛ jamana fili ka d'i ma c'est ça parce que f'i ka dɔn ko jɔnya wagati Baba Modibo n'a jɛɲɔgɔn sɔnna ka jɔ ka jɔnya kɛlɛ ka se ka Mali di an ma olu ka wagati kɔfɛ an hakili b'a la lasew kɔnɔna na Umaru Mariko n'a jɛw sera ka jɔ wagati la ka se ka Mali ka intérêt kɛlɛ kɛ o kɔfɛ anw fɛnɛ y'a ye tugun aw ɲɔgɔnnaw n'o ye yɛrɛwolo tɔnkɔrɔ ye o jɔla wagati la ka jelibɔn jɔ Mali kɔnɔ bon nin kɛwale nin tendance saba min fɔlen filɛ ne fɛ nin ye sigi kan ka kɛ nin ka funankɛni bɛɛ kulo la cogo di u fɛnɛ bɛ se ka dusu ta aw kɔfɛ u ka se k'u sen da aw sen da nɔ na mais ni
lase tɛ kɛla fo a bɛ ɲini ko fosi ma kɛ kunu bi aw bɛ sigi yiri suma kɔrɔ cɛni dɔrɔn de bɛ to aw kunkolo la ka se ka don ni an ye an ka ɲininkali filanan na. n bɛna fɛn dɔ f'i ye adamaden an ka jamana ninnu kɔnɔ yan adamaden t'u ka lɔnni bolo koyi k'a fɔ u bɛ min kalan an t'o bolo dɛ n'o ma lamɔ cogo de bolo diplôme minnu b'an bolo an spécialiselen don sira minnu ka o ta bila ka se ka an ka mɔgɔninfinya tɔnɔ bɔ an ka sigida la. an ka mɔgɔninfinya bɛ an lamɔ cogo de bolo dɛ ko tiɲɛ donni kɔfɛ k'an yɛrɛ bɔ a kɔnɔ c'est comme ne taara makan sini an b'a f'i ma ko El Hadji Saka Kone mais ka taa sɔrɔ a b'a dɔn a yɛrɛ fitinin ma walima yan'a ka taa makan a yɛrɛ b'a fɔ ko non ko fɔta tɛ mais n'a taara a bɛ kɛ El Hadji de. ne bolo aw ka arabukan na a t'a fɔ ko ye dinankɛ de ye wa hiji duna donc nani ko Mali la an bɛ continuer ka a tɛ yɛlɛma parce que tu es toujours duna dans ton propre dugu a tɛ yɛlɛma sa an tɛ an lamɔ an t'an ka kalan bolo sa an b'an lamɔ an b'an ladogi cogo de bolo. n bɛna kelen min f'i ye ɲininkali c'est pour ka ɲininkalikɛla ɲininkali nafa ka bon ni jaabi ye b'o kalama. tuma min na walahi dɔw y'u fɔ anw ye plateau sanfɛ ko n'an bɛ se ka accord d'Alger bɔ yen k'an ka bɔ yen an ko ma a bɛ bɔ yen. je me rappelle. a bɛ bɔ yen dɛ accord d'Alger a bɛ bɔ yen mais a donni ma tiɲɛ yɛrɛ la olu ka jate la si foyi t'anw ye nacogo foyi t'a la pour que a ka bɔ yen quoi. a fɔli kɔ. mais ale m'a faamu ko kɛlɛ ninnu ɲɛ de b'a la. kuyatɛ ɲɛ de bɛ kɛlɛ ninnu na dɛ m'o f'i ɲɛna dɛ ani danger ninnu bɛɛ ye kelen a ka jeu d'échec ninnu a bɛɛ ye kelen. ɲɛdɔn b'a la. ɲɛdɔn de b'a la. c'est pas hasard. c'est pas hasard. n'i y'a kɛ a ɲɛdɔn kɔ a b'i tereke de. u nana fɔ accord d'Alger wagati ko a ma ɲi. mais ko a bɛ na ni bɛn ye. hakili b'i ka ɲininkali la sa ko min ma ɲi ko bɛ na ni bɛn ye cogo di. ɲininkali saba d'abord munna a ma ɲi. c'est une question. munna a ma ɲi yɛrɛ fɛ. fɛn min ma ɲi a ko k'a bɛ na ni bɛn ye fɛn min ma ɲi o bɛ na ni bɛn ye cogo di. bon i mago bɛ bɛn de la fɛn min bɛ na ni bɛn ye i ko k'o fana ma ɲi an bɛ taa. o ye an ka to a kɔnɔ quoi. o de kama accord signé kɔfɛ joli min bɔnna o tun ma bɔn yanni accord ka signé. walahi bɛɛ ɲɛna. yanni fɔla accord signé wagati ko fɛn jugu ni bɛɛ ɲɛna. awɔ ko dɔ ka fisa ni donc logiquement a tɛ ɲɛ o parce que ɲininkali min yɛrɛ bɛ ka kɛ ko la fɔlɔ o ɲininkali jaabi bɛna bɔ min. non conflit tɛ sɔrɔ. fɛn min yɛrɛ bɛ na ni bɛn ye o man ɲi. mais munna a man ɲi. a ma dabɔ bɛn kan na n'a yɛrɛ seulement a ka kɛ dɔrɔn. ɲininkali min kɔrɔ ka faamu fɔlɔ b'anw fɛn min bɛ na ni bɛn ye ko k'o man ɲi o bɛ se ka faamu cogo di. e mago bɛ bɛn de la fɛn min bɛ na ni bɛn ye k'o fana man ɲi. ko ne ma fɔ a man ɲi dɛ ko ne ko a bɛ na ni bɛn de. ne ko e dɛrɛ. donc bɛn jago ye. mais o de ye Mali kuma ye dɛ n'i tɛ kuma ta i tɛ kuma la dɛ. o de kama u nana taabolo min sɔrɔ an bolo o de ye sisan ko an ka tunya k'o falen nkalon na ko nkalon k'o de bɛ jamana la fasa k'o de bɛ jamana bɔ bolo la quoi. ko tiɲɛ tɛ. ko tiɲɛ tɛ. Manisɛgɛ nana ɲininkali kɛ ko e kuma o nkalon in bɛna tigɛ jɔn de. bon yen de ne yɛrɛ découragé la. depuis ne y'o mɛn dɔrɔn ne découragé. nkalon bɛna tigɛ jɔn de ye sisan. an yɛrɛ dama. nkalon tigɛ b'a ba dɔn nkalon don. o kɔrɔ min sisan an bɛna tiɲɛ de dogo. ɲɔgɔn na. ɲɔgɔn na tɛ. ka nkalon yira ɲɔgɔn na. an bɛna an kamankun an kamankɔrɔla an b'o dogo ɲɔgɔn na. susula fila. ka na ɲɔ susu. o ɲɛ ka fɔlɔ ka jɛ. a bɛ kɛ ɲɛ. n'a jɛra n'o bɛ sɔn fort. non n bɛna min f'i ɲɛna n ko a taabolo tigilamɔgɔ ninnu bɛ tiɲɛni min don jamana kunna jugu tɛ se k'o kɛ. parce que jugu ka communiqué tɛ se ka nin lase aw ma. jugu ka communiqué jugu ka mais imaginez sirikali ninnu sigira sirikali min n'an filɛ k'o 10 ans anniversaire kɛ a sigira de ko contre la communication contre la mauvaise communication. walahi. a sigira de ko nkalon min bɛ tigɛ hakilina jugu min bɛ don an kun na ko k'olu waraka. ko k'olu waraka. kuyatɛ. sirikali sigira o de kama. a ye diɲɛ caman kɛ o baara in. bon a sigira o min kama
n'a fɔra ko tilegandire dere fɛ dɔw kana fɔ ko san ko taabolo min kan ka kɛ o tɛ jugu yɛrɛ ka fɛɛrɛ bilen dɛ ko an yɛrɛ ka bɛn a la ko an ka nkalon tigɛ ko pour que ka an bɔ bolo la quoi jugu m'o fɔ an yɛrɛ de y'o fɔ an yɛrɛ de y'o fɔ quoi jugu b'a dɔn donc sisan i b'a dɔn bɛna don min na e min ye yelentigi ye e min ye kodɔnna ye e min bɛ se ka ko tiɲɛ fɔ e de bɛna kɛ jugu ye sisan a conséquence y'o de ye ouais parce que a fɔra de ko an ka nkalon tigɛ k'a jɔ bon bi hali bi e b'an dala ko tiɲɛ e b'an dala ko tiɲɛ vraiment an t'e faamu donc an t'e faamu donc e de bɛ kɛ problème ye sisan a bɛ ɲini k'e de détruire au lieu que jugu ka détruire e de bɛ détruire parce que e falenna ka kɛ jugu ye terre à terre bɛɛ ɲɛna saka wagati bɛ ka taa hali bi ɲininkali dɔ kelen bɛ yen n bɛ hakɛto ɲini fɛ kosɛbɛ honorable Sidiki Kuyate bi n'i ye tubabula laseli siraw la n'o ye tubabula médiaw ye bon olu kɔni bɛ k'a yira de k'a fɔ comme i n'a fɔ Russie de dɛsɛra olu bɛ ka Russie ka dɛsɛ de yira Mali la yan donc olu média ninnu n'olu k'o laseli faamu jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o fana na tu sais n bɛna kelen f'i ye i b'a dɔn ko kɛlɛ Mali la yan ni kɛlɛ nana anw fɛ yan farafinna kɛlɛ bɛ foni de quoi c'est à dire a bɛ foni de foni ka taa a bɛ foni ka taa de pendant que a bɛ quartier dɔ la a bɛ lasama ka taa quartier commune dɔ bon o ye ka lawara sira dɔ bɛ yen a bɛ ka lawara nka a b'a to zirako kɛlɛ la dolenko kɛlɛ bɛ ne c'est à dire namu c'est à dire o de ye foni ye c'est à dire que anw bɛ gɛlɛya dɔ b'aw kan toujours gɛlɛya wɛrɛ bɛ na bɔ o kɔnɔ aw bɛ tila o ɲɛfɔli la ɲɔgɔn ye a b'a sɔrɔ gɛlɛya wɛrɛ kun dalimaw kan tuma dɔ la yɛrɛ a b'a sɔrɔ aw ma tila o ɲɛfɔli la a bɛ datugu ni gɛlɛya de ye sisan quoi e k'i sigi k'i miiri baw n'an seginna kalo damadɔ kana kɔfɛ partout bɛ ci partout tɛ ci tɔn bɛ ci tɔn tɛ ci o de tun bɛ sen na n'an seginna ka na san damadɔ révision bɛ kɛ sariya suma bɛ yɛlɛma sariya suma tɛ yɛlɛma n'aw seginna ka na kɔfɛ tugun minisuma bɛ taa minisuma tɛ taa faransi bɛ taa faransi tɛ taa accord n'aw seginna ka na san damadɔ tugun accord bɛ appliqué accord tɛ appliqué n'aw seginna ka na san damadɔ tugun marifatigiw tɛ don marifatigiw bɛ don ɲɔgɔn sama point.com ɛri bɛɛ tuma bɛɛ fan bɛɛ kabako dɔ dɛ ayila sisan ko citerne bɛ don citerne tɛ don an bɛ yen a mun bɛ mama ji ye wara an ka cari dɛsɛ dɔ ka émission kɛ citerne donna o ji ye wara ka émission tɛ ka kɛ citerne ma don o ji ye wara ka émission tɛ ka kɛ sawari bon ne yɛrɛ bɛ yɛrɛ ɲininka sisan an ka dilan kɔ quel est le lien entre citerne et moi quel est le lien? Le lien tɛna kɛ taji ye c'est-à-dire quand même n ka quotidien i ka c'est-à-dire que o bɛ parce que citerne de bɛ na ni taji ye den ka quotidien sirilen don taji la il y a un lien honorable lien bɛ yen donc sisan min bɛ sen na dɔrɔn o de ye an ka kɛlɛw donna ɲɔgɔn kɔnɔ fɔlɔ a kun yelen don k'a fɔ an bɛ ka kɛlɛ kɛ k'an yɛrɛ sama ka bɔ lajɔnyali kɔnɔ an bɛ ka kɛlɛ kɛ k'an yɛrɛ sama ka bɔ dɔw ka kɛlɛ kɔnɔ n'o ye an tun bɛ kɛlɛ danbe ka taa faransi ma la guerre par procuration o kun ta yɔrɔ ye ko faransi bɛ ka mɔgɔ kokɔrɔ don minnu ka laɲini ye jamana bɛ se ka tila cogo min na o kɛlɛw kɛra an bɔr'o kɔnɔ sisan an nana kɛlɛ bɛɛ yɛlɛma k'a fɔ ko an bɛ terroriste de kɛlɛ la an bɛ terroriste kɛlɛ la faransi bɔra yen minisuma bɔra yen sisan ko an y'olu falen Russie la ne Russie ka jɛɲɔgɔnya ye donc sisan ko a bɛ n'a fɔ sisan olu taalen kɔfɛ ko gɛlɛya nana se yɔrɔ la yɔrɔ min ni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ taji tɛ ka sɔrɔ donc o ye mun ko fɔ sisan Russie min bɛ ka kɛlɛ kɛ Ukraine Russie min ni ani Europe ni Amérique bɛ kɛlɛ la san caman o kɛlɛ kelen de talen filɛ ne kɔnɔ o cogoya la sisan donc Russie ka sira fɛ kɛlɛ wɛrɛ b'an da la min ye Russie ni Europe ka kɛlɛ ye Europe ani Amérique fana ka kɛlɛ min ɲɛsinnen don anw ka jamana ninnu ma an b'o fana kɛlɛ o la sisan
komi a yira ko kɛlɛ de kɛla ka faransi ka dɛsɛ yira ka ameriki ka fɛrɛlankolon yira sisan o fɛnɛ kɛlɛ kelen de ɲɛsinen do Irisi ma k'a yira k'a fɔ ko Irisi fɛnɛ dɛsɛra donc o de kama i b'a ye journal sɛbɛnnen do n ye journal dɔw ye o don a sɛbɛnnen do ko n t'a dɔn ko Mali ko Syrie Mali bɛ ka Mali ni Syrie ni Mali ni Afghanistan ni u bɛ ka c'est-à-dire c'est comme n'a fɔ discours mun tun bɛ ka fɔ kabini 2012 ko Mali bɛ ka na kɛ Somalie la somalisation du Mali n'an nana o kuma ninnu ta k'o waraka k'o tiɲɛ n'o nkalon bɔ ɲɔgɔn na ka se ka baara kɛ donc sisan o kuma de bɛ ka na o kuma bɛ ka na jaabi t'an bolo parce que an labɛnnen tɛ labɛn cogo la min b'a to ni kuma minnu bɛ ka fɔ an ma jɛ ko kan jaabi t'an bolo a la mais an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ de la yan aran nana aran dɔgɔyara aran banna aran jɔra aran sigira gazole bɛ yen gazole tɛ yen essence bɛ yen essence tɛ yen waati kelen an yɛrɛ ka communication diɲɛ kunnafoniso bɛ ka a yira k'a fɔ ko anw tɔ tora nin dɔrɔn de san an dan yira an danni filɛ an ka tɔɔrɔ kun sirilen bɛ min donc ani a tɛ Irisi la ka dɛsɛ kɔfɛ quoi Irisi mana yan pour que ka se ka se sɔrɔ Irisi nana de pour que anw ka se sɔrɔ anw de ka se sɔrɔ non pas ale ka se sɔrɔ au contraire de b'an bolo dɛ contraire de b'an bolo non o de kama n k'i ma n ko n'i y'a ye objectif tɛ sɔrɔ parce que min tun bɛ k'a ɲini a dɔ la a ko bɛ sɔrɔ ka taa sɔrɔ o tigi ti k'a kɛ quoi parce que min bɛ k'a ɲini o y'a ɲini kun min kama a bɛ yɛlɛma c'est comme n'a fɔ sisan ne ye baarakɛyɔrɔ dɔ la e ye baarakɛyɔrɔ dɔ la dan ka mɔgɔ dɔ bila a kɔnɔ quoi mais donni min na e b'a la dan e tun bɛ k'a la dan ni objectif min ye i ye min bila a kɔnɔ n'o y'o faamu dɔrɔn a tɛ taa sinon Irisi ma na yan pour que ka Irisi ka se sɔrɔ sabu yan t'a ka so ye yan t'a ka se ye Irisi nana de pour que anw de ka se sɔrɔ an y'a ɲini n'o di o bɛ sɔrɔ cogo di Kuyatɛ parce que an ye kɛlɛ fɛn o fɛn kɛ a tɛna fɔ k'an wolo an yɛrɛ ma don kelen k'a kɛ dɛ non o fɛn tɛ jamana ɲɛmɔgɔ de ko a ma ko an tɛ ka maramafɛn sɔrɔ ko maramafɛntanya de b'an na ko an tɛ k'o sɔrɔ Kuyatɛ bon n'an tɛ k'a sɔrɔ zan bolo an ka taa Paul bolo an ka taa ɲini Paul fɛ yen Kuyatɛ n'o y'a sɔrɔ ko Paul yɛrɛ fana ye jɛɲɔgɔn kɔrɔ ye ko jɛɲɔgɔn kɔrɔ min na ne tigɛ ɲɔgɔn na t'a la o de nana n'a ye ko sisan ne ma ɲa n'an bɛ nin kɛlɛ kɛ ko a dɔ la u bɛn'o da gɛ an na k'a fɔ ko an bɛ ka diɲɛ sariyabaw sɔsɔ u bɛ se ka na wuli ka bɔnɛ jigin an kan k'a fɔ k'u bɛ dɔ la fasa n'a fɔ ye min kɛ Libi k'an kisi o ma an ni veto tigi dɔ ka bɛn a la min bɛ se k'a ban k'a fɔ ko nin sariya tɛ ta ka na Mali kɔnɔ droit de veto donc an ka taa marifa san Irisi fɛ Irisi ka seko jumɛn bɛ yen an de ka se ɲinitɔ don anw ni Irisi ka se ka bɛn a la ka se ka nin kɛlɛ in kɛ ka sabu k'an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ valeur kelen na mɔlɔn kelen na a ka veto kama bin kana k'an kan komi veto b'olu bolo bi veto t'an bolo bi Irisi ka seko jumɛn bɛ yan a ka dɔgɔ an de ka se ɲinitɔ don an ka se de ɲinitɔ don an ka diplomasi de lawuruki n'o lakɔgɔli ko don c'est vrai mais ko nana bɔ o de minɛn kɔnɔ dɛ ka se ka ko kɛ Irisi la yɛrɛ ka se k'a fɔ Irisi la mana na dɔrɔn diɲɛ bɛ wuli a tɛ se ka kɛ ten n'o de tun ka se ɲinitɔ don c'est pourquoi sisan a bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko an y'an jigi da Irisi kan k'a fɔ k'a bɛ se ka min kɛ Irisi tɛ se k'o kɛ oui o ye kuma min bɛ ka fɔ sisan minnu fana kan k'u jaabi olu tɛ se k'u jaabi parce que wa olu fana t'a dɔn min don dɛ a connaît pas olu fana bɛ wuli k'u bɛ Irisi de lafasa c'est pourquoi a caman bɛ wuli k'u bɛ Irisi de lafasa ne bɛ Irisi lafasa à quel titre coopération man ni Irisi ɲɔgɔn cɛ ne bɛ se k'o de lafasa mais pas la Russie c'est pourquoi dɔw sigilen don Russie Ukraine u y'a kɛ tan e b'o mɛn Kuyatɛ dan non t'i ka baro la c'est pas mon sujet o Kuyatɛ c'est pas mon sujet c'est pas mon sujet Kuyatɛ donc o kama message dɔ nana non o t'an ka message fɔlɔ sinon an bɛ ka message mɛn o kɔnɔ an bɛ taa sirikali sanfɛ ne ma fili sira dɔ kan ka sɔrɔ yen n bɛ k'o sira de ɲini sira min bɛ tali kɛ sirikali koɲɛw la
ka ɲinini kɛ lamɛnjɛkulu fɛ ko laada ka lakile u ka lakile ni ma laada lakile ni kuran nana dɔwɛrɛ bi anniversaire an nisɔndiyalenba don studio denbayalen don donc laada ka lakile soni émission ka ban an bɛ taa Sirikali sanfɛ n'an ye Sirikali sanfɛ an bɛ taa fɛn bɛ tali kɛ honorable Cɛmɔgɔ Jara ale ka laseli dɔ bɛ Sirikali sanfɛ seere an bolo ma an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ de k'o lamɛn yan an bɛ b'o lamɛn yan c'est bon sari o de kama ne ko ne dɔrɔn ne bɛ se ka kuma Sirikali nafa kan ka aw ka telefɔniw fa vocal la fo a bɛ sɔn k'a fɔ ko kuma k'a ka ɲi kana se ka o la fiyewu a ye nafa mun ɲa ne yɛrɛ kun ye ne tɛ se k'o fɔ k'o ban jama ye min ɲɛ furu yɛrɛ kan min ɲɛ jamana kɔnɔ tɛ se k'a fɔ k'a ban walayi maa so o de o tuma ne yɛrɛ ka don la vie associative ka se ka taa don mɔgɔw la hali ni ne don tɔgɔ mɔgɔw la dɔw yɛrɛ ɲininka hali kuru ɲɛmɔgɔba dɔw yɛrɛ ɲininka qu'est-ce que problème de vie asso parce que u b'a dɔn ni ye dɔrɔn ye cogo min i b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ la ni nin tɛ don mɔgɔ la quoi tɛ gɛrɛ mɔgɔ la quoi voilà donc de nature ne yɛrɛ bɛ ten ne tɛ kuma n tɛ don mɔgɔ la i y'a ye mais Sirikali sabula bi an bɛ tɔn caman ɲɛmɔgɔya la bi anw kɛlen don tɔn caman kumasentigiw ye bi a tɛ tɛmɛ o kan quoi dilanni dan ye maanifin kuturu yɛlɛmani ye k'a dilan dilanni tɛ tɛmɛ o kan quoi wa u y'o kɛ ne la cogo min ne b'a dɔn o Sirikali y'o kɛ maa bayirika la wa Sidiki ka émission y'o kɛ jamana kɔnɔ maanifin bayirika la wa n'o o bɛɛ de tun sera ka kɛ ten ka na se a la maliden Mali tun tɛ to tan quoi an filɛ cogo min na o tuma yɛlɛma miirina o b'a yira k'a fɔ tɔn de don kulu de don min bɛ se ka yɛlɛmali kɛ min bɛ se ka jamanaden min bɛ yen ni a jɔyɔrɔ bɛ se ka bon jamana ko la k'a bɔ c'est à dire que fɛn kɔnɔna na k'a bila a ka se k'a jɔ o jɔyɔrɔ la fo bi anw bɛ taa émission animée radio kan voilà kabako don mais il y a différence ye donc nin ye Sirikali tɔnɔ dɔ ye Sirikali tɔnɔ dɔ ye jumɛn ye ne kan ne tɛ kuma fɛn wɛrɛ kan fɔlɔ n t'an fɔlɔ quoi sabu n bɛ kuma n kan mun na a fɔra ko Sirikali ye fɛnba minnu kɛ ne bolo nin ye fɛnba ye ne ka fɛnba kɔni don tiɲɛ yɛrɛ la wa n yɛrɛ de bɛ ka kuma o sira fɛ Sirikali ka ko a tɛ se ka fɔ ka ban a tɔnɔba belebele dɔ ye jumɛn ye Sidiki ka émission ninnu a dɔ la radio la fɛn min kɛ n'an tun b'a lamɛn ne yɛrɛ personnellement ne tun bɛ émission minnu lamɛn ne kamana de tun bɛ gan parce que kuma dɔw bɛ fɔ a ka kan nin mɔgɔ ka to k'u lamɛn wagati caman siɲɛ caman de façon répétitive walasa hakili ka se k'a ye ka a lamɛn i ma kosɛbɛ i bɛ fɛ ka a kuma mɛlɛkɛ ka bange i la ka se hakɛ min ma walasa i k'o sɔrɔ o tuma ne tun t'a dɔn bɛ sɔrɔ sira min fɛ o tuma n nana ye k'a fɔ kurun ni Sirikali ni o nɔgɔya quoi par sabu émission mana kɛ yɔrɔ min na hali n'i t'a kalama ko Sidiki taara tableau dɔ fɛn dɔ la plateau dɔ la i bɛna k'a fɔ i bɛna émission sɔrɔ Sirikali ka nɔgɔya kɔnɔ lafiya kɔnɔ i b'a lamɛn i sago la o temps de poids i b'a ta k'a bila i ka ordinateur kɔnɔ i ka machine kɔnɔ i ka données diverses bila ka stocker yɔrɔ la k'a diverser c'est à dire que a b'i sago la quoi i bɛ se ka émission lamɛn i sago la ani damayira la a ka di i cogo min na o tuma an bɛ karamɔgɔ Alifa fo a seginna k'ale dɔw bila tugun i b'a k'a fɔ nin bɛɛ ye Sirikali nafaba dɔ ye dan tɛ se ka sɔrɔ min na kɔrɔ. bon an bɛ segin ka na dɔwɛrɛ la tugun parce que wagati bɛ ka sɛnsɛn ka taa aw ka ɲininkaliw bɛ yɔrɔ jumɛn sisan. bon an ka ɲininkaliw kɔni bɛ toujours an kun bɛ page min na n'o ye lase kɛcogoya ye ni Occident bɛ ka a yira diɲɛ kɔnɔ ko Russie la dɛsɛla anw fɛ yen. Amadu Gasama ko ye 200 bila ka na fɔ. Laada lakile na quoi. Laada lakile kɔni ba tɛ ne ka lɛfɛ jɔn sa. ok. na min f'i ɲɛna 200 tɛ ba taara fɛn. bi. n ko min f'i ɲɛna e ti Yakuba Mamutu Jara la. kosɛbɛ. ni 200 tɛ ne tɛ se k'a bila direct la. ayi dɛ. o de kama mɔgɔ caman tɛ nin yɔrɔ faamu olu bɛ jɔ u yɛrɛ la quoi. voilà. ko a ni ci k'ala k'a bila min jaabi na. ko Rusilakaw dɛsɛla anw fɛ yan nɔ ni Occident ka lasekɛlaw bɛ k'o fɔ ɲininkali filanan min bɛ ka tugu o la tuguni kunun o lase sira ka Mali tun ye se sɔrɔ diɲɛ kunnafoni dilaw kan communicationnel oui voilà an kɔrɔ kɔsannin na Mali tilala ka na kɛ ntasi dɔ ye mun de nana n'o ye an ka lase cogo ma. n bɛna min f'i ye. an ka radio so datugula de y'a
ou bien téléso an ka radio so madatugo an ka min kɛra dɔrɔn Mali est mauvaise communication, c'est-à-dire que le Mali a communiqué contre le Mali. C'est quoi dit honorable? Il va donc il va ne faire Mali connaît. Alors la biki na ko hakila ni mambado. Oui. Mais il va so siriki ko teda de mala. Oui tiens, on kolosi ko chama. Parce que allez ba tien donc quoi. Tu communiques contre le Mali. Ouais, communication ne kera contre le Mali. Au kera jon fait. Mina lama mindima. Ibana wakati kera angula ko bolo ko kelew ni jilibugu fan fe ka lutte sociale ou là quoi. Kelew n'est-ce pas? Ko sani na samia fe amafoko ka 10 mètres tige ka bo ko da fe. Mais ne ma akila ya ne ma ko woro do. Mais yɔrɔ dɔ cili yɛrɛ daminɛ mais a ma tila ka ouais mais e b'a dɔn ne ma kɔkɔ dɔ minɛ b'o dɔn e ma kun dɔn o kun fɔ n ye honorable parce que n'i y'a fɔ cogo Alpha bisimila sigiyɔrɔ bɛ Alpha a ye sigiyɔrɔ di Alpha ma Alpha nana nɛgɛ na Alpha nana ni wari ye wari i b'a dɔn sokɔnɔmɔrɔ Alpha olu t'an ka sabaw ye Alpha Jakite an b'i fɔ k'i tanu k'i lasɛnɛ an ta ye Konate Alpha Konate Mande Masa an ta ye Konate Konate Mande Masa tu sais i b'a dɔn a hakilina in ne ma kɔkɔrɔ don min na i b'o dɔn n'a man cogo dɔn hakilinaw de don a bɛ kɛ e ɲɛna k'a ka ɲi a fɔ cogo ma wɔrɔ dɛ parce que e b'a ye k'a fɔ non a bɛna kɛ sababu ye ka kɔ fɛrɛ ji bɛ tɛmɛ ji t'an tɔɔrɔ d'accord mais an minnu bɛ baara la kɔ ninnu kɔnɔ ka kɔn bi kosɛbɛ an b'a dɔn a kɔlɔlɔ bɛna juguya ka tɛmɛ e bɛ ka min miiri ko y'a nafa ye quoi awɔ Wa ni ɲininkali de kɛ bisimila an bilasira honorable cogo di tu sais yɔrɔ minnu tun bɛ yen ko maaw bɛ ka kɛlɛ kɛ k'a kana jɔ ko kɔkɔrɔna don dɛ ni hakilina nɔ kan o yɔrɔ tigiw bɛna wuli k'u b'u jɔ ko baw k'u bɛ se ka 10 mètres bila u ni kɔ cɛ awɔ sabu 10 mètres de fɔra donc sisan olu b'a ye k'a fɔ temps bɛ se ka jɔ toujours 10 mètres in bɛ yen donc a b'o encourager de k'a sɔrɔ a man ka kɛ yɛrɛ yɔrɔ min man ka jɔ quoi o jɔbaga bɛ dɔn 10 mètres ko t'o la 100 mètres ko t'o la o ni jɔli le man kan dɔrɔn ni jɔli le man kan quoi o tigi bɛ n'o jɔ ko ale bɛ 10 mètres bila ale kɔ cɛ k'a bɛ sariya kɔnɔ wa tu vois un peu c'est pourquoi ko caman kɔkɔrɔ donni a ma nɔgɔn an bolo Mali la yan parce que an bolo b'a la an b'a dɔn Maliyɛn bɛ agi cogo min na Maliyɛn ka mentalité ye min b'a dɔn quoi o ye tiɲɛ ye dɛ sinon e filɛ ka kɔlɔsili min kɛ bon mɔgɔ min b'a lamɛn ka nin kɔlɔsi in bɔ a kɔnɔ o man ca o mais o bolo t'a la o parce que olu b'a fɔ de non sisan kɔni kɛlɛkun t'i la bilen a fɔra de ko 10 mètres bɛna ci fara mɔgɔw la 10 mètres tɛ yen ka ban hakɛ dɔ d'a yɛrɛ ma c'est comme n'a fɔ jamana ka hakɛ talen pour que ka kɔ libérer ale b'o kelen minɛ ka na kɔ occupé sariya kura bon i b'a sɔrɔ n'aw ka nin bajɛ ne ka lɛfɛ tɛ i tɛ nin kuma man da wallahi i tɛ nin minnu fɔ an ye personne dɔwɛrɛ tɛ o Mali de la yan o de kama ka n'i ka ɲininkali la se sɔrɔlen kɔ an tun ye se sɔrɔ laseli bolo ma fo diɲɛ nana faamu ko Mali bɛ ka min kɛ malidenw bɛ ka min kɛ sariya de don n'a kɛli ka kan Mali kan ka bonya n'a ye malidenw kan ka bonya n'a ye wallahi mais anw nana mun de kɛ an nana yɛrɛ diɲɛ mɔgɔ la k'an yɛrɛ bɛnnen tɛ ko la yɛrɛ a ɲɔ yira maliyɛnw la nin diɲɛ mɔgɔ la dɛ baaraba kɛlen kɔ tile gan tɛrɛn k'an yɛrɛ bɛnnen tɛ ko la wallahi mɔgɔ minnu filɛ nin kuma in na ja u yɛrɛ y'a bila diɲɛ a bɛ ɲin di ale ka lase taga yɛrɛ mais a fɛn fɛn kuma kulu ɲɛma kɛlɛbolo ɲɛma u bɛ cogo di c'est que ko dɔ bɛ yen
n'a nana jamana kɔnɔ a b'a lajɛ de aw b'a ye cogo di a ye cogo kɛlɛ aw b'a ye cogo di mais n'aw donna ka ye cogo ni dɔrɔn aw tɛ ka kɛlɛ ta lajɛ a bɛ tila ka dun dɛ ni an ye o de kɔnɔ sisan aw b'a ye cogo di a bɛ ye cogo di kɛlɛ parce que diɲɛ ye kɛlɛ ye tiɲɛ don a bɛ fɔ ko malidenw ka kɛlɛ de don mais diɲɛ b'a ye ni maaw do de ye par exemple lama dɔ ye mun ye tuma min na Europe jamana bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u bɛ maaw dɔ ɲangi n'o dɔ ye Adama Jara Ben le cerveau oui Europe bɛɛ jamana mais kɛlɛ kɔnɔ ne ka jate la dɛ ni ye ne kɛ yen bi yɔrɔ la bi ko ne bɛ se ka n ta fɔ yɔrɔ min na ne b'a fɔ o tigilamɔgɔ o bɛ taa kaso la ko min na quoi cɛ o man ca Mali kɔnɔ dɛ parce que cɛ o man ca ten dɛ parce que an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ c'est à dire an t'an yɛrɛ an yɛrɛ côté bilen dimension wɛrɛ b'a la quoi n'i m'o faamu dɔrɔn i bɛ kala turu i yɛrɛ ɲɛna Kuyatɛ donc o kɔrɔ k'olu ye sanction min bi Ben kan ils avaient raison tiɲɛ de b'olu bolo parce que ni i yɛrɛ ka mɔgɔw ye min da i kan donc walimɔgɔw ta c'est naturel a b'o de yira quoi en tout cas tuma min na tubabuw ka ɲinini kɔnɔ maaw dɔw de bɛ yen tɔnw dɔw de bɛ yen minnu bɛ ka kɛlɛ in gɛlɛya an bolo anw dun kɛlɛ in na tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ ka marifa ci an tɔgɔ la dɔw bɛ ka ko wɛrɛ k'an tɔgɔ la mais communication min bɛ ka kɛ n'i y'a ye an ka ko tɛ ka se ka don dusukun kɔnɔ a tɛ ka se ka don hakili kɔnɔ tɔn dɔ ni mɔgɔ dɔ de bɛ k'o baara kɛ ko fo olu bɛ sɔn ka taa fɛn min bɛ ka soni a fɛn man di yaku i tɛ wara wele ka na a ka ɲi donc i b'a ye k'a fɔ fo olu bɛ wuli ka étude kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kalan kɛ ka ɲini k'a dɔn min y'an sɔrɔ min ye an dɛsɛ ni kɛlɛ in na k'o ɲini k'o dɔn tuma min na o ɲinina k'o dɔn ka mɔgɔw tɔgɔ fɔ o la ka tɔn tɔgɔ fɔ o la ni ne ka yɔrɔ la ne bɛ se ka kuma yɔrɔ min na ne b'a fɔ n ko cɛ nin tɔn ninnu ni mɔgɔ ninnu an tɛ ninnu dɔ ye an ka ninnu kɛ an ka bilankɔrɔ ye koyi n'i ka wulujugu faga wulujugu don dɛ ko julu ko wulujugu don munna julu m'a fɔ ko n'i ka wulu sɛbɛ faga e wulujugu de fɔ o ye wulujugu de fɔ n'i ka wulujugu faga dɔ ta bɛ kin mais jeliw fɛ ka kuma caman a bɛ ka kuma caman fɔ yan dɛ wulu de don o kɔrɔ gɛlɛ b'a la dɛ gɛlɛ b'a la o wulu bɛ gɛlɛ b'a la dɛ tu tɔgɔ na le kuro o to le kuro gɛlɛ b'a la o tila k'a fɔ ko wulujugu de don o y'a ko a tɛ sɔn o tɛ mais o tila ka min d'a kan i ta de don dɛ awa a mana juguya cogo cogo i ta don wa tɔw ta b'u bolo ne y'i ta fa i bɛ tɔw ta ye i b'a jeli ko kuma man nɔgɔ Kuyatɛ hali bi gɛlɛ b'a la wagati bɛ ka se ɲininkali labanw b'an bolo hali bi dɛ ɲininkaliw ma ban ɲininkali laban an ma émission nege de da bi a kɛra ko kilométrage sɔrɔ a la jiɲɛ wara et puis fɛnɛ il faut que an ka temps di mɔgɔ ma u ka an ka rappel kɛ u ka jansa bila parce que jamana caman bi il faut que an ka gato sɔngɔ ni an ka de jansali honorable san hakili kun jɔra min an ka de jansali i bɛ a bila numéro min na 79 08 36 34 bi wolonwula ni kɔnɔntɔn dɔkolon 8 36 34 a bɛ fu de ma ko dɔkolon mɔgɔw fana k'u dege o la dɔkolon don voilà donc ka jansali kɛ o numéro la toujours ka hakili jigi kɛ dɔrɔn mɔgɔ minnu nana radio lamɛnni na nin wagati na k'an bɛ groupe whatsapp sirikal o 100 ans anniversaire a mɔnɛ de kan donc a baaraw bɛ ka boli o hukumu kɔnɔ ɲininkaliw bɛ ka tɛnkun saka kɔnɛ wagadu sonikɛ denba dukore ka ɲɛsin honorable Siriki Kuyatɛ ma honorable Siriki Kuyatɛ ɲininkali laban min b'an bolo kɔrɔ yan o ye awɔ laban min b'an bolo kɔrɔ voilà a bɛ se ka kɛ dɔw bɛ se ka ye bɔrɛ kɔnɔ mais an bolo kɔrɔ a yelen don sisan k'a fɔ ko Niger présent ale bɔra ka laseli dɔ kɛ k'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ dɔw ye sigi kɛ Mali kɛrɛfɛ dugu dɔ la jamana dɔ la
ko ya ira sa ko c'est ko 4 plano de ko ka Mali tila yɔrɔ 4 kuma nu honorable wa mo ko jatigɛ dɛ o kelen te filana munna Niger président de kɛra fɔbaga ye ni ɲininkali fila ye ne bɛ ne bolo Kone oui ni yɔrɔ de ne siran Kuyatɛ comment tu sais pas donc ko wagati dɔ kun kɛra ni kuma fɔra dɔrɔn mobilisation ça sonne an tun bɛ nana n'an se ka mɔgɔ ci Niger an bɛ mɔgɔ ci Niger ni mɔgɔ bɛ se ka bɔ Niger mɔgɔ bɛ Niger min kɔni y'a fɔ an ni e kɔni bɛ kuma minɛ Kuyatɛ a kun ye mun ye dugu jumɛn don jamana jɔnw don u se ye mun ye an bɛ se k'u lasɔrɔ c'est à dire an bɛ se k'u kɛlɛ sira fɛ an bɛ se ka kɛlɛbolo jumɛn wuli u kama an bɛ se ka kɛlɛbolo yɛrɛ jumɛn wuli kama mais ni yɛrɛ la Mali kɔnɔ o de tɛ senna bilen o de ye ne dabila ma non mais hali honorable mi ka kuma tigɛ hali ka segin général ka kuma kan maliyɛn dɔw ye non u b'a fɔ ko e ni ye fasoden jugu de o de bɛ kan siran quoi honorable ouais mais ne yɛrɛ tɛ ouais mais n'a siran n'o ye a bɔnɛma yɔrɔ ye min ye c'est que a bɛ ka Mali to a donbagaw de bolo n ko i ma de o tilalikɛbagaw dɛ u jigi ye olu mɔgɔ ninnu de ye n tɛ fɛ a ka fɔ c'est eux c'est-à-dire que ne de ko aw ma ko n ko ni i bɛ fɛ ne kana fɔ ɲɔgɔn kɔ quoi fɛn kelen bila kunna en tant que ɲamakala Sidiki ye ɲamakala bɔnsɔn de ye Kuyatɛ non a bila kunna dɔrɔn ko jeli bɔnsɔn don c'est à dire kana sigaw la yɛrɛ dugukolo kɔ kan Kuyatɛ matigi don voilà banna donc jeliw de ko senkɔrɔ jugu bɛ yen oui senkɔrɔ jugu ye jugu min ye yan e n'ale tɛ a bɛ na fɔ sisan kɛlɛ kɔnɔ i talonna fɛn dɔ la k'i bin yɔrɔ i talonna fɛn min na n'o tɛ kɛlɛ la senkɔrɔ jugu bɛ ten de namasa fara de don hakilila suyɛbaga de don ale de bɛ hakilila jugu don la en douce lentement mais sûrement faya sira fɛ balimaya sira fɛ teriya sira fɛ il te met sur la mauvaise piste a bɛ sira jugu de di kɔrɔ ale de b'i dusu faga a bɛ timinangoya ale de b'i ɲumanantanya o de kama jeliw y'a u fasa ta senkɔrɔ jugu ye wolokolon de bonda lankolon a ta ɲaba fɛ fa jɛba Kuyatɛ cɛ fɛn fɛn min na n'a ɲɛli sira a t'a fɛ de o y'ale ADN de a b'a la de c'est plus fort que lui ale sunkun y'o de n'ale y'a mɛn ko i bɛ ka fɔ ale ye ko mais ne ma f'i ɲɛna n k'a bɛ ka fɛn kɛlɛ a bɛ kila ka na waso min tɔnɔ bɔli la wa o dalilu bɛ yen o caman o dalilu bɛ yen ale de b'a fɔ ko Faransi tɛ taa Faransi talen kɔfɛ ale de bɛ tila ka bɔ minnu ko k'a tɛ taa a taalen filɛ nin k'a firi don n bɛna min f'i ale ti jate olu fɛ mais ko k'a firi don ale k'a tu dɔn e bɛ min f'i na o tile ninnu tilema fɛ k'i b'a mɛn a dɔw la ko a ka ca san 10 ye bi k'olu bɛ ka Faransi tagali ko ɲini o cɛ n'an y'i ka san damadɔ video yir'i la i bɛ sɔn ka don i ka wo kɔnɔ koyi bɛ min f'i ɲɛna o taalen kɔfɛ a b'a fɔ k'ale a bɛ tɛgɛrɛ fɔ de n'a tiɲɛna Saka aw de ko ko Faransi aw de ko ko ka taa parce que ale t'a si la koyi a ka ci dɔrɔn sanga wuli ale bɛ sanga wuli bawo de kɔnɔ ko ne y'a fɔ aw ye k'a tɛ ɲɛ o ale y'a fɔ a tɛ ɲɛ a filɛ n'a kɛra ale don n'a cira o de don k'u dɔn Kuyatɛ kabako don maɲumanko ni yɛlɛko faralen ɲɔgɔn kan walahi n'Ala ka bɔda k'an ye bɛ min f'i ɲɛna ninnu man ɲi Kuyatɛ cɛ ko a t'a ɲɛ b'a fɛ fa tiɲɛ ba a bɛ ɲɛ a yɔrɔ yɔrɔ ale tɛ yen o ka taa sɔrɔ tiɲɛni in tɔnɔ foyi t'ale yɛrɛ ka minɛ a ka tɔɔrɔ de b'o la mais directeur Niger masakɛ bɛ nin fɔ an ka jamana ma chance di jamanadenw ma an ka se ka mɛn ka dusukolo kɛ ka kumakan in minɛ ka se k'an janto an yɛrɛ la Niger tuma min na an bɛ k'a fɔ parce que ne ɲɛ b'a la n tɛ Niger président fɔlɔ kumakan ye Maliko la quoi hali Kidaliko la Niger président dɔ de kumana kan si ma mémoire est bon tuma min na an bɛ k'a fɔ stratégiquement parlant Kidali minɛli ce n'était pas une fin à soi c'est-à-dire Kidali minɛli an fɛ a kɔrɔ tɛ ko kɛlɛ bɛna ban
mais a bɛ jugu yɛrɛ kɛ a bɛ ni kura di Mali ma wa a bɛ se ka na ni timinangoya ye jugu ka fɛrɛ kɔnɔ jugu yɔrɔ la tuma min na an b'a fɔ ko opération Cap sur Kidal pour la paix au Mali et dans le Sahel a lancement taara kɛ Segu de mais munna Bamakɔ tora yen ka taa kɛ Segu ne ye ɲininkali ye question yɛrɛ munna yɛrɛwolo taara sigi Kulukoro mais kɛlɛ yɛrɛ k'a nun don k'a lancement kɛ o taara kɛ Segu de mun de la Kuyatɛ o ɲɛfɔ an ye Mali ko kɛra an bolo baara ye quoi donc fɛnba bɛ Segu la de mais Segu ye mɔgɔ donda de o Segu ye mɔgɔ donda de ni sera Segu ka ban ni kɛlɛ min sera yen kana siga la Bamakɔ a bɛ Bamakɔ b'a sɔrɔ non c'est clair heure fila i bɛ Bamakɔ surunya yɛrɛ dɔrɔn tɛ a donda de don grande porte Allahu Akbar donc ka taa nun don Segu sababu y'o de ye Kuyatɛ a dɔ la sisan a donni ma ni i donna Nara fɛ c'est-à-dire que ni i donna Gogi fɛ Mauritanie i tɛ se ka Bamakɔ lasɔrɔ f'i ka tɛmɛ Kayi Ɲɔrɔ non a y'a sɔrɔ olu ma kɛ région a donni ma i tɛ se ka Bamakɔ lasɔrɔ f'i ka tɛmɛ Kayi mara walima Kulukoro mara fɛ a donni ma n'i donna Segu i bɛ tɛmɛ yɔrɔ jumɛn fɛ o de y'i ka Bamakɔ lasɔrɔ yɔrɔ si donc Segu ye Bamakɔ donda de kɛlɛ sira ma donc an taara lancement kɛ yen an m'o kɛ wagati min na ko Kidal ka sɔrɔ maliden dɔw ye biliki bɔ k'u da quoi k'an ka bila an kunna ko a tɛna segin a cogo kɔrɔ ma quoi que c'est fini donc a kana temps perdu quoi an kana an ka temps perdu quoi Kidal minɛni donna fɛtigi kɛla ale fɛ dɛ ouais maintenant Kidal minɛli min kɛra a ye aw minnu kɛlɛ quoi a t'o waleɲuman dɔn aw ye parce que n'aw bɛ kɛlɛ kɔnɔ a b'a fɔ k'a b'o waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu ye cɛ t'a la miyɛtɔ a miyɛtɔ tɛ tiɲɛ yɛrɛ de tɛ ouais parce que ni panna kotigi kunna i bɛ taa nkalon da maa wɛrɛ de la tiɲɛ yɛrɛ de tɛ o de bɛ Mali fanga caman sɛgɛn quoi wali tɛgɛrɛ u bɛ nkalon fasugu dɔ de tigɛ i ye nkalon min ni i b'a ye k'a fɔ ani tiɲɛ bɔlen don quoi tiɲɛ yɛrɛ de don dɛ tiɲɛ de don mais a laɲini ye nkalon de ye n'i y'a sigi jateminɛ n y'a ye Kulukoro de an filɛ Kulukoro dugukolo de kan yan nɔ dɔ k'i to pɔn kɔfɛ dɔrɔn ka weleli kɛ ko sariya bɛ min e k'a fɔ ko n bɛ fɔ Kulukoro mais i bɛ Kulukoro de o mais i bɛ k'a fɔ ka hakilina min don a tigi kunna a tɛ se ka miiri a ye abada u b'o nkalon fɔ cogo de tigɛ Mali kɔnɔ yan an ka de Kulukoro Kuyatɛ u bɛ nkalon fɔ cogo de tigɛ quoi donc fanga kan ka i yɛrɛ situer o kuma ninnu mais ni min yɛrɛ to a kɔnɔ n bɛna min f'i ye u b'i kɔrɔ sen de b'i kɔrɔ sen f'i b'i bali ka ye dɔrɔn a ye yɛrɛ fanga bɛ kɛ tan dɔrɔn yɔrɔ de bɛ kari tiɲɛni min na ils sont trop forts dans ça a bɛ tila k'a fɔ k'o kun y'a fɔ i ye ouais donc n bɛ fɛ ka min f'i ye dɔrɔn kunun ne nin kuma kun fɔra a tɛ bila o de kama ka an to kɛlɛko ɲini na Mahamadou Youssouf du Niger a nana fɔ Bamakɔ yan ko jamana ɲɛmɔgɔw ka kɛlɛko ta u bolo la o y'a sɔrɔ anw bɛ kɛlɛ la jaabi min dira ma aucune fanfaronnade politicienne ne me fait prendre mon avion, débarquer à Kidal et créer un incident. L'accord prévoit les étapes et ces étapes seront rigoureusement respectées. Kuyatɛ nin kuma in fɔ dɔn ne découragera dɛ. Cɛ nin kuma in fɔra dɔrɔn ko a ye tabali gosi parce que nin b'a yira n'a bɛ min kɛ a b'o kɛ. N'a bɛ min kɛ a b'o kɛ dɛ. Il n'y a pas de solution.
y a pas de solution. Kuyate. Ay talgo kuma tɛ yen dɛ, sujet tɛ yen. Bon, fo o kɔfɛ Yusuf nana Niger président cɛ ko kɛlɛ in tɛ se ka dala sa ne bolo ma da kɛlɛ. Ko sabu ko terroriste fanda yɔrɔ ye Kidali. Bawo ale ka service de renseignement ka sɛgɛsɛgɛli bolo kan. Anw dun tɛ service de renseignement ye, anw tɛ kɛlɛcɛw ye, anw tɛ foyi ye. An y'a dɔn ko a bɛ ten. Ah oui, Manden sɛgɛ. Mais bi Mahamadou Yusuf tɛ yen, tiɲɛni de bɛ yen. O donni ma a y'a sɔrɔ an tɛ ka confédération ko kuma fɔ, an tɛ ka fédération ko kuma fɔ. Bi an ni olu bɛ jamana kelen kɔnɔ. Masakɛ dɔ nana o kuma fɔ. O kuma fɔra o kɛra n'a fɔ. Foyi. Saka tɛmɛtɔ n'a ka jagofɛnw ye an bɛ k'o lajɛ, i b'o lajɛ cogo min na. Kuma in fɔra donc o kuma in to yen dɔrɔn comme ça. A fɔli ka fɔbaga yɛrɛ bɛ kɛlɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ a fɔli la quoi. Ayi non, juguw t'o sɔrɔ la o. Ne y'a fɔ ko hey, ma cɛ aw ka nin kuma ninnu. Cɛ jamana in marigi ma nɔgɔn dɛ, n b'o f'i ɲɛna dɛ. Kuyatɛ. Parce que c'est comme n'a fɔ joli ye kuma dɔ de fɔ an ye ko k'i bolo biri ɲɛ da la. A tɛ galoya sa. Ouais, an n'u ma da o de la quoi. Ma da o la dɛ. Wa a bɛɛ kan bɛ ko an ka muɲu dɛ. Mais n'u y'i sɔrɔ. Muɲu ni sabali. N'u y'u balimaw sɔrɔ nin wagati kɔnɔ, nin sɛgɛn wagati kɔnɔ, k'an ka muɲu wagati tɛ. N'u y'u balima min sɔrɔ, u bɛ t'i ka du feere. N'u y'i ka bitigi wari, u b'a ci. Mun b'u dɔn? O bɛɛ bɛ kɛ muɲu kɔnɔ. O bɛɛ bɛ kɛ muɲu kɔnɔ. Mais u bɛ ka kɛ ka muɲu min bɛ f'i ɲɛna, n'u ye jamajɛ nafolo sɔrɔ, n'u ye misiri nafolo wari sɔrɔ, walahi n'u ye église wari sɔrɔ, e n'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ muɲu la. Alléluia. Ngalon tɛ. Ah, Manden sɛgɛ. E bɛ ninnu dɔn. Ninnu. Honorable Siriku Kuyate y'a bɛ n tigɛ kɔnɔ de. U bɛ ka kɛ ka muɲu dɛ. Mais la u bɛ ka muɲu ha. Cɛ u bɛɛ kɛlɛ dɔrɔn u ka du kɔnɔ yen. Fa tiɲɛ nɔfɛ. Mais min f'i ye fa ma sa fɔlɔ o dalen bɛ Gabriel Touré la. Ah. U bɛ campagne daminɛ. U bɛ campagne daminɛ. Positionnement sur positionnement. Mais jamana bɛna ci o sira fɛ kan ka muɲu quoi. Mais a n'a ba dɔw ɲɔgɔn cɛ. Fa dalen filɛ nin ye. Ba yɛrɛ kɔni o kɔni yɛrɛ c'est à dire que o yɛrɛ bɛ fɛ ka boli o yɛrɛ bɛ fɛ ka sa fa ɲɛ parce que a y'o fɛ walima o yɛrɛ kɛlen don ka taa don fa ye la ilaha illallah ye n bɛ ninnu dɔn. Ale yɛrɛ taw ma se ka ɲɛ sɔrɔ jamana ko la k'a ka muɲu a ka sabali ko a tɛ ɲɛ n'aw ma sɛgɛn a yɛrɛ tɛ fɛ ka sɛgɛn tigɛ a tɛ fɛ ka sɛgɛn diɲɛ kɔnɔ n'i sɛgɛn n'i da kɔrɔ i sɛgɛn ni tɔgɔ a b'i kun ci mun dɔn Kuyatɛ je le connais. Donc o kuma fɔra o kɛra n'a fɔ fu parce que an t'i fɛ ka sɛgɛn e b'a dɔn mun na u bɛ ka boli ya. parce que n'i bɔra kalama a bɛ baara ni wulikajɔ de dɛmɛ. Voilà u bɛ fɛ ka pɛrɛnnen tɛ o kama. u b'o ɲɛboli la tan quoi. Donc baara jeli jeni wasili cɛsiri min kan ka kɛ dɛ u kan k'o min wele ko muɲu dɛ. Ko gɛlɛya ni muɲu ni sɛgɛn. u kan k'o min wele ko muɲu dɛ. U bɛ ka bolo de ɲɛ ka t'u biri kunangoya kɔrɔ quoi. N'u dɔn de. Kuyatɛ. N ko ne b'u dɔn jamu min b'u la an y'a da. Awɔ an de b'u majamu n'a ye. A bɛ min ko fɔ o t'a dɔn de b'a dɔn. Kuyatɛ. E ka fɛn da maa la a yɛrɛ t'a dɔn. Ayi o y'a bilama ye kɛ. Parce que olu y'a sɔrɔ tiɲɛ de sinon a dara minnu na anw y'a da kun kama an b'o dɔn olu fana b'o dɔn. Kuyatɛ. Mais bi dɔ bɛ k'i gulon n'a ye ten dɛ ale b'a laminɛ mais a t'a dɔn o de ye tiɲɛ ye. Bilekiba don dɔrɔn. Awɔ o de ye tiɲɛ ye n b'aw dɔn ne b'u dɔn. Ne b'a dɔn ko bileki b'a la min bileki b'a la a ta tɛ. Karamɔgɔ Kuyatɛ an b'i fo Saka ayiwa bisimila hali bi. Awɔ ne b'a dɔn ko bileki b'a la min t'a ta ye ne b'o dɔn walayi an ka taa. Oui, Manden sɛgɛ k'a jira lamɛnjɛkulu la ko toujours an bɛ ba jɛnɛ ka lɛfɛ kan ka kɛ ni Sirikali ka san 10 anniversaire ye. Donc an kɔni ɲininkali fan caman kɛla an ka directeur fila ye minnu jaabi lamɛnnikɛlaw ye tɔnɔ sɔrɔ. An bɛ kuma segin an ka Manden sɛgɛ yɛrɛ ma. An bɛ taa Sirikali kan tugun. Awɔ. Tumani Kante Maraka Ɲale. Awɔ ale kɔni bɛ bamanankan fɔ. Awɔ. Wagadugu Senegal an ta daminɛ ni sɔgɔmada la ni Wagadugu Marakakan ye. Marakakan ye. Awɔ. An ka jɛ ka Tumani lamɛn.
an ka tuma lamɛn barakatu segali tilekura aw ni tile an ka foli bɛ aw ye bɛɛ lajɛlen fɔlen dɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n bɛ arajo yɛrɛ fɛ mun baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fɔ Senu Kuyate n'a ka ekipu u bɛɛ fɔlen dɔ foli kɔfɛ ko bi ye Sirikali ka 100 anniversaire ye an b'a fɔ alhamdulilahi rabbil alamina n bɛ dugawu kɛ Ala ka ɲɔgɔnna caman yira an na sini kɛnɛya la minnu yɛrɛ fana miniji dɔgɔyara an bɛ dugawu k'u ye Ala ka yafa k'u ma ko dayɔrɔ sumaya u y'an ko kiri min Ala ka nɔgɔya u ye k'an yɛrɛ ɲa k'an ka don makɔnɔ an balimaw yan'an k'an da don Sirikali ye jɔyɔrɔ min kɛ 100 in kɔnɔ a ye caman kɛ yan'an k'an da don o la an b'a fɔ Joni Kunadi a fɔ ye sababu ɲuman Sirikali ye Yiribakɔrɔ ka baarakɛminɛn de ye ni o ye WhatsApp groupe ye ani arajo RFM Yiribakɔrɔ a dogolen tɛ mɔgɔ si la Mali kɔnɔ association de don association min don a wulila k'a fɔ ko a bɛ i jɔ jamana ye n'i y'a mɛn jamana kɔnɔdenw don k'a b'i jɔ jamana kɔnɔdenw ye faama b'o la fantan b'o la parce que Yiribakɔrɔ olu ka jamana lafasali ye min ye ko n'i b'a fɛ ka jamana o jamana jɔ fo ka kiiri de ka tilen fɔlɔ hali du kɔnɔ ni tiɲɛ tɛ fɔ du o du kɔnɔ o du laban ye o bɛ kɛ ntɔmɔ ye jamana o jamana kɔnɔ ni kiiri tilelen tɛ bin bɛ kɛ fantanw kan i n'a fɔ bin yɛrɛ bɛ kɛ faamaw yɛrɛ kan parce que Mali waati kɛra samasogo de don ni ko bin bɛ kɛ faamaw kan samasogo de don Yiribakɔrɔ mɔgɔw ko olu b'u seko kɛ u ka se ka dabila jamana in kɔnɔ kiiri ka tilen bin kana kɛ fantan kan bin kana kɛ faama kan o dun tɛ se ka kɛ cogo si la voilà donc an bɛ mɔgɔ ladɔnniya k'a fɔ ni lase ninnu caman de bɛ yen a jɔ Amidu yɛrɛ kana ni lase ninnu caman kan ka fara ɲɔgɔn kan ka na latɛmɛ don n'a nataw la o bɛ sɔrɔ Sirikali sanfɛ ba Jɛnɛ le fait jansa a bɛ n'a fɔ an bɛ ka jigin ni sankisɛ ye dɛ parce que maa saba bɛɛ ye ŋaniya yira Amadu Gasama an ka député yɛrɛ bɛ Côte d'Ivoire a ɲinɛ n'o ka maliyɛnw non an ma ɲinɛ Awa Gasama an ma ɲinɛ bon maliyɛnw ɲinɛna kɔ mais an marakaw bɛ k'an ta fɔ marakakan na non mais parce que an fɛnɛ famana ka émission kɛ sinon an tɛ se ka ɲinɛ Gasama kɔ dɛ non a tɛ se ka kɛ an tɛ se ka ɲinɛ au Gasama contraire anw yɛrɛ tɛ ɲinɛ maliyɛn foyi kɔ Ala ta kɔfɛ Amadu Gasama ko ale ye 200 bila ka na mashallah 200 jamutene n ka karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ n t'a dɔn n'o jamutene don mais ko jamutene 200 bila ka na dɔ bɛ yen nɔ e nana ka se ko e 1000 bila ka na ko ka ba Jɛnɛ ka lɛfɛ jansa mais jansa in sisan ni wari ninnu sisan a bɛ di jɔn ma wagadu sɛnɛ tɛ denba dokurɛ voilà mɔgɔ bɛ nin yɔrɔ la sisan a ɲininkali tɛ dɛ n y'a jaabi de fo ni bɛ jaabi wɛrɛ ko sinon jaabi tɛ tɛmɛ a bɛ kɛ cogo di nin bɛ kɛ cogo sisan non ko nin dɔgɔnin a b'a to n ta in na bon ne kɛmɛ kɛ mun ye ɲininkali le kɛra ne kɛmɛ kɛ mun ye mais ne ma kuma a kɔrɔ ko ne y'ale dɔgɔnin ye donc du coup ne tɛna se ka kuma a ye masa ne quoi ala e ka to kɔrɔ ko de kala kelen voilà minnu ti jɛ dɔrɔn ayi bon ni ɲininkali kɛra wariko la a maraka bɛ ne y'o yɔrɔ faamu mais aw de kɛmɛ kan ka mun ye a bɛ muɲu san ta b'an kun o tɛ ko n'a muɲu n'a sɔrɔ an ta b'an kun o bɛ muɲu ja dɛ
Mali. Honorable Sidiki Kouyaté. Toujours anniversaire Kodo. Bon, dans la chaîne dɔrɔn ka f'i ye kunun ou bien kuna sini jama kama kɔni y'a yira an ye salo saba kɛ tajiko gɛlɛya la ko acteur minnu sera ka jɔ gɛlɛya in kɔnɔ ka u décorer bon comme e manden jeliba ye ne yɛrɛ tun bɛ fɛ ka n ka hakilila don e da e ka ɲiniw fɛ an kɔni an jamanadenw anw tɛ décoration fɛ dɛ mais an kɔni bi a ɲini komi sunkalo jan tɛmɛnen de mugan tigɛ daminɛna sunkalo wɛrɛ bi ka na bon sunkalo min bi ka na ne b'a ɲini i ka fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye u ka jamanadenw ka gɛlɛya sara kɛ ni mugan tigɛ in jɔli ye a ye mun vraiment ne b'o ɲini a y'a jaabi ko muɲu de bɛ dɔɔni mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni ma sɛgɛn a ye muɲu yakuba ni parti tigɛ i ka a ciw ma quoi tiɲɛ yɛrɛ la an ka décoration kɛ mugan jɔli ye tiɲɛ yɛrɛ la jamanaden bɛ décorer ɲɔgɔn fɛ ni mugan bon jɔli voilà c'est ça o de ye ka fɛla ye o ye ne ka fɛla ye gɛlɛya in bɛɛ kɔfɛ ni fɛn dɔ bɛ yen oui fɛn dɔ bɛ yen awɔ minnu décorer la tiɲɛ la wagati fɛnɛ kun gɛlɛyara cɛw parce que sisan kɔni an bɛ ɲini ka taa n t'a dɔn wulu ko sara la parce que nkalon kun dala ɲɔgɔn na quoi nkalon bon jamana ko gɛlɛyara dɔɔni bon minnu décorer la bon n b'a dɔn mɔgɔ minnu don en cas de chauffeur kɛ les acteurs pétroliers et les chauffeurs voilà mais an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ a ma ban fɔlɔ kɛlɛ ma ban fɔlɔ non ma ban an tun bɛ se ka bonya wɛrɛ k'u ye min tɛna kɛ ni telelabɔliw ni olu fɛn wɛrɛw ye quoi parce que an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ dɔw kan ka dogo k'a kɛ dɔw kan ka kɛ kɛnɛ kan tiɲɛ bon minnu bɛ kɛnɛ ma a dɔ la n'i y'u bɛɛ labɔ don wɛrɛ bɛ sɔrɔ jugu fɛ quoi identité bɛ dɔn minɛ tu sais i b'a dɔn ko kafa min filɛ nin ye i bolo nin ye ni kafa sigi kɛra maison de la presse de la a kɛra le 4 novembre 2018 ni sigi ne sen fɛ a kɛra ka bɛn sigiba dɔ de ma forum ma Paris min bɛna kɛ Paris ko pour que ka na ni bɛn ye u y'o kɛ ka da min kan jaba fɔlɔ banni san 100 kunbɛn première guerre mondiale san kunbɛn san 100 kunbɛn kɔni première guerre mondiale kɔni o banni o san 100 kunbɛn dɛ u y'o sigiba de kɛ Faransi kan ɲɛsin bɛn ma awɔ donc i yɛrɛ y'a fɔ tamaserew b'u bolo kosɛbɛ tamaserew b'u bolo wa u tɛ pan foyi kunna wa nin wagati fana y'a sɔrɔ an fana tɛ pan foyi kunna tous les détails sont en compte e ma ye a fɔra ko oui début du génocide de la France au sein du centenaire de la fin de la Première Guerre mondiale. C'est-à-dire que Première Guerre mondiale, nous avons jaba folo kele ba folo min kɛra diɲɛ kɔnɔ. O banni san 100 kunbɛn dɛ. Ko bɛ ka bɛn Faransi ka si la sa an ka jamana kɔnɔ o waati de ma. Ni sigi kɛra yiriba kɔrɔ ka kafa b'a la. U bɛ ne ta k'a kalan nin kafa in MINUSMA baarakɛlaw dɔ ye nin kafa in 100 kɔ de sɔn. Kuyatɛ a jɔyɔrɔ bonyana an ka kɛlɛ in kɔnɔ dɛ. Min bɛ ka kɛ Faransi fɛ a yira de ko Faransi ni sigi in kɛli man kan k'a sababu kɛ ale da tɛ se ka don bɛnko kuma na dugukolo kɔ kan yan a bɛ ka min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ an ye nin ta ka conférence de presse belebele de kɛ ka bɛn ni sigi ye Faransi. A kɛra ka bɛn bi de ma le 4 novembre an b'o filɛ novembre de la quoi. O fana kɛra ka bɛn bɛɛ ka kaso san 2 ani kalo 3 de ma a dalen filɛ nin ye kaso la. Joyila awɔ Joyila kɔni. Kafo. Samiyaw tɛmɛna a kan tilemaw tɛmɛna a kan sunkalo tɛmɛna a kan seliw tɛmɛna a kan a n'a ka denbaya cɛ a n'a ka jamana kɔnɔdenw cɛ a n'a ka jamana cɛ kɔni. C'est grave. bi y'o san 2 kalo 3 de a tɛ den dɔ tɔɔrɔ parce que ale m'a dɔn min kɛra dibi la a m'a dɔn min kɛra bala ale ye mɔgɔ tɛ Mali la jango a ka maa bonyana ne Mali ko ye. Bon ale ka denbaya bɛ maa de ye min ko k'i Mali c'est ça. a tɛ tɔɔrɔ jiginna a ka foyi tɛ nin si la e t'a dɔn min yɛrɛ kɛra yɛrɛ
ok ni jeli kilo kunoru kume chamanu bonywana wati asoro muso chebe siri parce que jelu kuma mbolo bi cho bonywana kosebe do bonywana uti songa do frère songo kelena sono mona be do ba fa mona be do ba fa quoi kuyate che siri kara mbolo ko rewa ko la goshira sababu ke ni min den serangalon tigala min den mana se namarla min den mana se ningo fla tigala o be e den mara donc chesiri clinale la diria kera on ka jamana kono fuye dalu masurala dalu de masurala quoi or kaman chobi ka fo muso ku chesiri wajulu kala ba fo muso ku chesiri le mi kala fa se fe orojme sirajme fe chogojmena tuma mina muso bi chesiri ka ban nangara bama aba chesiri anaka yatime dunu me nyomolo ka shu tama ka kle tama samia fe dendo be kola samia fe kana skala dendo bana otoba bolo samia fe ka fara nene kan dendo abe do so tagala abe kata sugo ke ka to moto ko tagala kata dudo san ka dujo no banen ko fe kle kan dire fo bina mina alma misigile yana alma dati saka dola ko e kiri ko kuma ko misina fala makuma kiri kan oui no ko misina fo alma min daka bo kiri ko kuma mako o men na fal mami kiri be almami sans fait pas e da kana do kiri keli la ke ka be jema akiri tigalla o do ka bare quoi mais mi se ka shiri ko ni soro jugula hay se ko desara ko fene ke kiri ka bare de mente muso kate moya kate amu jamana de kono o tuma mina nya famun ka fo jamana se ka jota unana mundama mi fa kendo ni fiba ni fuma ko kisma ka to mina mina famun grasa sabi ka jamana inti do ma fa ko murugo da becce kara murugo na min galan soro ke me ni ngali akun la min galan soro fusi ok c'est afa ko Moussa Binin ko fa ka becce na mo fa d'accord maintenant mi a chien o te ngalo te namara de c'est ça ko angan golon kele kan namara kero ko kuma te sai ne ai ko wati mase kanga ko mena ko ina da ko mena la kanga tan ça c'est club ko et c'est club malem fami a becce abe mo gorira mais o ya chien ni namara mi o te wale ya mo ma bo fanga la o mo ma sa o abe to kanga to sabato ka kuma baro de la de mais sabato aya chien ni namara ni ngalo mi a ko ngalo ine ko o kele kuma ti sisa alo gala fitna de donc o ya chien ni mi no ngalo ya ale rebe do ngalo briefing ko sa ni atama to ni ngalo e kiyamba ki yamba no parce que koni ko be yiro ko kele jamana ina ko jamana be kele ya monni we nu kuma te mi fira monni bu kuma ni bu shuba kabde na mawri akchala afara ko ni kibe minali ke kibe de be minali e bara ha nu bu kuma au tu kletu sigilena c'est comme ça unu ka kalaw unu ka besu unu ka bligebaw aturia e bara ko mu parelo ku mina c'est ma pare mura ni mi pare ka kuma ndo fa ko ka parli nyo ari bila o de top VIP la o kama ko ka ben do zente la ben ngo kale do zente la ngo ben do zente la ni ma do zente la ni jamana ndo wudo ibina fon fo chena ba fo ko ya ibe ni fo kiti zente la ni ma do ni tay an ni bi bo an ni bi kla ka bo ba ibota do gwete do kwete baba mi be dare wori ka chane angano amana vle ti kola ya o ganyera ma beke o ma be ti ka do sisa ko ni imana vle ti kola ibe ta fo ka kwala me amana la no e famu bakati chai Bebe di emolola okay anyame ko sara ko ga bo ko di victimuma ko victim okay jarake ko ma do le metodo haza era metodo haere kwete no shaka nambi shaka mi la mifie ube neke kwa
mɔgɔ de suri bɛ ka kɛlɛ dɛ ou bien mɔgɔ de bɛ kɛlɛ min tɔgɔ tɛ fɔ dɛ olu de y'a tiɲɛ mais b'a tiɲɛ ni min ye o bɛ to yen olu yɛrɛ b'o ta k'o kɛ tiɲɛ ye parce que o ɲɛfɔli bɛ na yɛlɛ u yɛrɛ la quoi awɔ tiɲɛ in bɛ to yen mais maa bɛ kɛlɛ maako kɛlɛ de bɛ yan mais wale tɛ kɛlɛ dɛ tiɲɛ ni wale tɛ kɛlɛ dɛ parce que olu yɛrɛ bɛ fɛ k'u sinsin o wale kɛlɛ in de kan ko o waati tɛ sisan ye ala ne ko sisan kɔni o b'an hakili jigin malidenw ka kiti ko mako la sa an tɛna o bɛɛ fɔ bi bilen a kuma faamuna laɲini faamu c'est à dire que n bɛna min f'i ye ni ala ye maa min kunnaja i ka nin kuma ninnu ɲɛ ye i k'a faamu i mana kɛ da o da la i dusukun bɛ lafiya quoi o ye tiɲɛ ye c'est pourquoi an sigira ka ala ka bonya segin a ma ka ala ka masaya segin a ma kosɛbɛ mais an ma ala jalaki ni tɔɔrɔ ye min m'an kan quoi ne m'a jalaki o ye tiɲɛ parce que ne b'a dɔn min bɛ sen na ala tɛ fewu ayi ala tɛ o de kama ne k'i ma n ko n'i y'a ye tɔɔrɔ tɔɔrɔ kɔnɔ dɔ ka fɛn ladalen don dɛ n'i ma dɔw la a wuli k'a kɛlɛ a kɛlɛ ma mun i bɛna min ye i b'a dɔn k'o tɛ ala ye o ye maa de ye o ye maa de ye o sɔgɔ tɔgɔ ko zanjɛ o tɔgɔ ko zanbilen Allahu akibaru dɔ ka tɔɔrɔ ladalen don dɛ Kuyatɛ donc o la sirikali mɔgɔw u bɛ fo wallahi u ye laseli minnu kɛ o ni an bɛna ɲini sirikali mɔgɔw fɛ tuma ni tuma surtout alifa yɛrɛ cɛsirilen don a la an bɛ kelen-kelen minnu kɛ tan faamaw bɛ se ka kɛ ko minnu hakili bɛ se ka jɔ fɛn minnu kan caman ale yɛrɛ b'o laselibaw kɛ kosɛbɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ amidu k'u labɛn k'u bila tuma ani tuma a bɛ se ka mɔgɔw nafa ko caman na kosɛbɛ ka sababu kɛ i b'a sɔrɔ an bɔra ka nin kumaba in fɔ mais i b'a sɔrɔ dɔw ka faamu y'a la fitinin i b'a sɔrɔ a ye dɔw ka hakili dayɛlɛn ka se kundama ma an yɛrɛ ma se yɔrɔ min nin ye tiɲɛ kuma bɛ ɲɔgɔn dafa de hadamaden i bɛ lamɔ cogo de bolo o ye tiɲɛ dɔw lamɔna ko f'u ka jamana tereke dɔw lamɔna u ni maa ma bɛ jɛ f'u k'i tereke dɔw ye lamɔ sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ dɔw kama ko n'olu ye min sɔrɔ dusukun ɲuman sira fɛ hakili ɲuman sira fɛ sɔrɔ sira fɛ ŋana ɲuman sira fɛ ko f'u k'a jɔ u n'u ma ɲɔgɔn de dɔw lamɔna n'o de o ye lajarabila n'o ye tuma ma ɲini ala fɛ ala k'an fara o cɛw kan miirina minnu b'an na ka fanga ala k'a d'a ma k'a fɔ an famana ka kelen-kelen kɛ bon est-ce que ne tɛ kuma dɔ ma fɔlɔ ne k'a kun cɛ ne k'a d'a ma k'a d'a ma vrai ba aw ka tɛmɛna kuma bɛ ka diya ne yɛrɛ bolo ayiwa alhamdulillah an kɔni an bɛ ala tanu wala an bɛ ala tanu ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen fo ka tila u ka wari bila ka na dɛ sinon n tilatɔ n bɛ sɔn ka classe kɛ dɛ ayiwa ko donc a tulo b'a la sɔnni ko donc fara numéro ŋutu ana ba jɛnɛ ka lɛfɛ n'a jansa numéro n pa i kɛ ni 79 08 36 34 sɔnni ko kara yago bugin ka kame n tɔgɔ kuyatɛ maga yɛrɛ ok donc sisan ka lamɛnnikɛlaw bɛɛ fo ka radio baarakɛla bɛɛ fo ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔ bolo bɛ baara in na de près comme de loin ka bɛɛ fo mɔgɔ fana ka dɛmɛ bɛ ta ka ɲɛsin ma nin baara ninnu an bɛ bɛɛ fo an jatigiw Solomani Bugukaw cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ ka bɛɛ fo ka précisément sirikali kɔnɔ mɔgɔw fo sabu san 10 fana tɛ tile 10 ye kalo 10 tɛ quoi donc mɔgɔw bɛ yen minnu sɔnna ka to ɲɔgɔn fɛ fo san 10 donc o ye ala tanu de an bɛ ala deli hali bi an jɛkun ye kunba minnu ye ala k'o jiri k'o ɲ'an bolo en même temps an bɛ bɔ kuma kɔnɔ ni yɔrɔ min ye o ye de ni mɔgɔ minnu y'a kanu ka sirikali lasɔrɔ n bɛ numéro de fɔ a bɛ weleli kɛ 79 08 36 34 n'a ye weleli k'o la sirikali ɲɔ bɛ ɲɔbugu ta k'an b'a la a ta k'an bɛ fɔ aw ɲɛna donc ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ tanu ka honorable yɛrɛ tanu studio kɔnɔna falen don n bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ tanu wasalam merci wagadu sonike ka lamɛnjɛkulu fo ko an bɛ anniversaire la o ka faamuya anniversaire kɔnɔna na waladaw bi fɔ a kɔnɔ an ka se ka an jogo ladon hali bi ka fara kɔrɔlen kan ka ye tɔn ye mali kɔnɔ san 10 a ma ye tile kelen ko dɔ ye da tape ka claquer ka bɔ a ka dɔgɔ san 10 ka ca mali yɛrɛ régime caman si ye parce que an ka directeur y'a fɔ ko mali kɔnɔ den bɛ bange i san 7 i b'a sɔrɔ i ye régime 2 ni 3 bɛɛ ye déjà quoi mais ka na tɔn ye san 10 n'u ma min ɲɛ o cɛni a tɛ se ka fɔ k'a bɛɛ ɲɛna mais cɛni ka dɔgɔ quoi u jɔla mɔgɔ jigi kɔrɔ ni sirikali da donna i ka problème na au contraire i b'a fɔ k'a ɲɛnabɔla à moitié déjà donc ala y'o se n'o danaya n'o bonya d'u ma u sigiyɔrɔ la
u ka kuma yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an bi a tɔnden bɛɛ lajɛlen fo minnu tulo b'an na hali bi n'u ma garisɛgɛ sɔrɔ ka don tɔn in na o ka ɲini ka don a bɛ lakolokololi d'u ma précisément honorable cɛmɔgɔ kun y'a fɔ ne yɛrɛ alhamdulilayi ne bi n yɛrɛ ye u la u ka fɔtaw la n bɛ kalanso de la tan quoi voilà an kɔni ye kalandenw de ye chaque jour an bɛ dɔnniya kura sɔrɔ ka bɔ sirikali kɔnɔ an min kun t'an na quoi o la bi an nana anniversaire kɛ an bɛ lamɛnjɛkulu bɛɛ fo k'an ka directeur fo a ka muɲu ni a ka sabali la parce que Mali ka fanba minɛni lamarali a ma nɔgɔ an n'an défaut bi ɲɔgɔn na mais alhamdulilayi a b'an ku ka se k'an lafaamuya an kan ka se k'an sen da yɔrɔ minnu na an b'a fo o la kosɛbɛ studio kɔnɔna fɛnɛ falen bɛ an jɛɲɔgɔn baden de la an bɛ ala fo k'ala barikada hali bi sirikali an bɛ a ɲini an ka se ka an fara ɲɔgɔn kan ka se ka maliyɛnw ka gɛlɛya wuli ka bɔ kan n bɛ bɔ kuma na ka d'aw ma ni fili minnu bɔra kuma na o ye ne ka denmisɛnniya ye o ma bɔ arajo yɔrɔ voilà directeur ayiwa an yɛrɛ fɛnɛ bɛna an ka kuma kuncɛ nka ne ka kuma kuncɛ n'an ka lajɛ n'a bɛ se ka se 10 minutes ma hein 20 petites questions siɲɛ wɛrɛ ale b'o poser sisan i b'a dɔn ko wagadu senegali ma tuguni i b'a dɔn jeliw b'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ si i b'a a lama dɔ dɔn an ɲɛfɔ an ye i b'a dɔn an tun ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko anniversaire bɛ bɔ a ma ko ka sabu kɛ jamana wahala ye je crois ɲɛmaa ko non ko ma deli ka kɛ k'a tɛ kɛ ten dɛ ko a bɛ kɛ ko a bɛ kɛ koyi a bɛ kɛ ka taa sɔrɔ gazole tɛ yen ka taa sɔrɔ an jigi dalen tɛ kuran kan a bɛ kɛ hali n'an bɛna an sigi yan ka ji min ka taa o y'a kɛlen n'a sigi a bɛ baro kɛ a bɛ taa n'i y'o fɔ bamakɔkaw ye o tɛ ka anniversaire ouais parce que an tɛ kɛlɛ de kɔnɔ voilà parce que olu b'a dɔn cogo min o t'o ye quoi an tɛ kɛlɛ de kɔnɔ quoi o de kama tuma an bɛ walima an n'an bɛ kɛlɛ kɔnɔ an bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko an bɛ ka fɛn o fɛn kɛ ko tɔnɔ b'a bɛɛ la quoi dɔw ka laɲini ye ti dɔwɛrɛ ye koyi Mali kɔnɔ yan olu ka kuma kan ka yɛlɛ bɛɛ ta sanfɛ nka maa si yɛrɛ kana kuma hali n'a sɔrɔ olu ta bɛ bɔ wolo jamana cili la a ka t'olu ta la dɔrɔn parce que a kana ɲina ko y a des psychopathes hakilila bana bɛ mɔgɔw la ka taa sɔrɔ minnu tɛ taa kabandon na jɔrɔ nege tɔgɔ nege nafoloko nege non a ye hakili dɔw tiɲɛ sans blague a bɛ hakili tiɲɛ de tiɲɛ quoi donc mɔgɔninfin hakili tiɲɛni ka kɛwale n'a ka fɔta n'i y'a taama dɔrɔn a b'i don fili la nkalon tɛ kɔnɔkulu jɛlen bɛ bi fɔ mun ye n'a ma ɲɛ ko an bɛɛ hakili dara kan k'a fɔ k'a bɛ kɛ bi quoi o ye ala yɛrɛ de bɛ fara an kan o tɛ wuli ne ma ne bɛ kuma dɔw labɔ k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna dɔw bɛ se ka miiri k'i bɛ ka waleya ni mɔgɔ ɲumanya an bange non ko dɔ tiɲɛ de don o de kama an b'a fɔ furu cɛ ni furumuso cɛ denni wo yɔrɔlɔbaya dabila ne b'a dɔn i ma mara de i bɛ k'i ka marabaliya de kɛ n'a fɔ ko tu es une femme de principe i bɛ k'i ka marabaliya de kɛ n'a fɔ i ye muso ye min kati ka gɛlɛn i kati ka gɛlɛn ni mun ye i fan bɛɛ ye lebu ye kungotɔ ye fantan n'i y'a fɔ cogo dɔ la a bɛ fɔ ko i fa ye fantan ye an balimamusow bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan k'i kɔnɔ arajo duguma ayi bɔn b'a dɔn n bɛ ka min fɔ o tiɲɛ m'a fɔ i bɛ kati gɛlɛya fu la i cɛ da la hɛrɛ ni min b'i cɛ bolo i balimaw kumalen don a la i fa kumalen don a la i ba kumalen don a la i ye dangatɔ de ye bonya min kan ka se ka sɔrɔ i cɛ bolo k'a di hali i woloba ni i wolofa ma o kumanalen dɔ ma ka sababu kɛ comportement ye o yɛlɛlen don i garisɛgɛ yɛrɛ fɛnɛ na ye i bɛ ko kirikarakɛw la fan bɛɛ fɛ dubasigi bɛ min bolo denw jɛ jɔyɔrɔ ye min ye i dɛsɛlen don k'i jɔyɔrɔ ni fa bɛɛ kafaliya kumaw ni yɔrɔbaya ni pɔmɔ Kate, balimamuso ni y'aw ta ye dɛ. O bila sa. An kɛ. I ka ye, o bila sa. A ko bila. I ka sɔn i k'i yɛrɛ musoya minɛn kɔnɔ. I k'i cɛ hakili lafiya, i k'a dusukun lafiya. Parce que muso tɔgɔ, n'an ko ko awaw,
Francis kan a bɛ fɔ o ma ko mnémonique. Awɔ mnémonique. O ye fɛn min bɛ hakili lafiya. Awɔ kɔrɔ dɔ ye quoi. Ma faamu. Fanga dɔ kulo bɛ taa kalanso. Maintenant a bɛ fɔ ko i ma la Gafour o ye ko yafa kɛra i ma. Muso kan ka kɛ mɔgɔ de ye quoi yafa bɛ kɛ maa min ma. Ka da ka kɛwale, ka da ka hinɛ, ka da a bɛ dusukun lafiyalen ni hakili lafiyalen min kɛ quoi. Se bɛ e de ye quoi. Ni dɛsɛra la i bɔra musoya minɛn kɔnɔ. Nkalon tɛ dɛ. I kɛlen don ka taa du garijɛgɛ siri ka bɛnbala don du kɔnɔ n'i ka yɛgɛbɛ kɔni ye ka taa sɔrɔ lebu de ye i labɔ sa. Wallahi. I bɛ fɛ k'i ka lebu dogo ni kamakunbaya ye i kamakunni jigin sa i ka ne ta in lamɛn k'a fili o. Kuyatɛ. Donc anw cɛ danni anw muso joli de ka hakili d'a kan k'a bɛ kɛ bi ala bɛ na. A bɛ kɛ. Parce que a donna dusukun kɔnɔ. Ouais. Ala bɛ na a bɛ kɛ. Kuyatɛ. O de kama an delila k'a fɔ a ɲɛna ko groupe min filɛ an bolo nin ye a fana san cogo min na n y'a ye n b'a dɔ fɔ wala n'a dɔrɔn de don. A fɔra ko groupe dɔ ka na an nana n'o ye o tiɲɛna ko ka dɔ wɛrɛ ɲini a fɔra ko fanga ka dɔgɔ an n'u ye wari min minɛ mɔgɔw bolo cɛ kana fɔ k'a bɛna wari wɛrɛ minɛ tugun wari bɛ ka mara min bolo n ko wari in dalen to yen peut-être a ɲɛ bɛ ala bolo min t'an ta ye an kɔni y'an se kɔni kɛ dɔ de ye weleli kɛ o kɔfɛ ka sa si wele dɛ cɛ ko groupe wari ka ca dɛ ko an tɛ se k'o wari fara ɲɔgɔn kan dɛ ko min b'an bolo k'an kana n'o ye k'a bɛ groupe kelen d'a ma min b'an bolo o tɛ 2 millions yɛrɛ bɔ groupe min sigilen filɛ an dala nin o ye 6,750,000 et quelques mille. Kuyatɛ. Ni ala tɛ ɲɛ b'u bolo. Mais et pourtant ne ko ture min ma n k'a kana taa fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna a fana bɔnna hakili ma Sibi ko a kuma ɲɛnabɔ a ko k'ale taara fɔ Sibi ɲɛna ko est-ce que ko kunkolo tɛ fɛ ka wuli. Ayi non kana jigin a la ça c'est malade a y'a dépassé quoi a bɛ limaniya hakɛ a y'a dépassé. Ko fɛn fɛn mɔgɔ si ɲɛna ko groupe bɛ sɔrɔ cogo di n k'a bɛ sɔrɔ studio sa ne ka to tan mɔ. Ala donna kow la. A bɛ sɔrɔ groupe sɔrɔ kɔni dɔ kɔni o bɛ sɔrɔ. Kuyatɛ. An ye se kɛ o. Awɔ. An ye min ɲini k'a fɔ ko de b'a to a bɛ ɲɛnabɔ. O ma se k'a to a ɲɛnabɔra n'a fɔra tugun ko kana fɔ ko kana 6 millions ko kuma fɔ mɔgɔw ɲɛna tiɲɛna o jeli tɛmɛ la a tɛna bɛ wasi nin kelen an ka nin fɔ ala yɛrɛ ɲɛna sinon an tɛ se nin kɔrɔ dɛ. Ala y'i den kun don a kɔrɔ minɛ a y'a kun don a kɔrɔ. Awɔ k'an ka nin kelen fɔ ala yɛrɛ ɲɛna sinon an tɛ se an se ka koyi. Mashallah Kuyatɛ. 2 millions t'an bolo groupe min n'o fɔra k'an k'o ɲini o ye 6 millions et quelques an bɛ t'o ɲɛfɔ jɔn ye. Tarawele i bɛ t'o fɔ jɔn de. I tɛ sigi k'ala ma. I b'o yira ala la wa i ala jɔyɔrɔ y'o ko la o de kɛra. Donc o la an filɛ Mali min kɔnɔ quoi fɛɛrɛw de tɛ ka sɔrɔ an bolo ka mɔgɔw tilela ɲɛsin ko kelen ma mɔgɔw ɲɛsinen don u yɛrɛ de ma sajigi bɛɛ ɲɛsinen don. Wamani yɛrɛ kun. Yan'aw se yanni yɛrɛ kun. I bɛ mɔgɔ dɔ ye ka ko dɔ défend i b'i yɛrɛ ɲininka a ka sɔrɔ ye mun y'a la. Papa. Ne ye mun jateminɛ dɔw ko de ko sisan ko komi tajiko gɛlɛya nana Bamakɔ yan ko de kama ko dɔw bɔra a kalama ko kɛlɛ Bamakɔ yan la ilaha illallah ko de b'a ɲɛdɔn Mali mɔgɔ b'o la parce que ka se ka hami ni nin ko ninnu ye a bɛ mara dɔ de bolo koyi Wallahi. sinon o mɔgɔ tɛ Bamakɔ yan min tɛ nin kɛlɛ in gɛlɛya dɔn. Parce que ko ka fɔ anw t'an yɛrɛ de bolo an jɛn n'an t'a dɔn an t'a dɔn n'an y'a dɔn a banna. Normal ka bɔ da kan. N bɛna tɔgɔmasɛ kelen di ma. Kuyatɛ. I ka baara kɛ ko ni ne bɛ jɛ la pour que an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a bila u kunna ko ɲamakala kɛra bɔnsɔn ye walahi e kana siko la diɲɛ kɔnɔ n bɛ tɔgɔmasɛ kelen di ma. Mama nana e jɔyɔrɔ la a fɔra ko bɛɛ y'a tiɲɛ ka di cogo dɔ ta bɛ fɔ. Yanni fɔ dɛ. Kana siga la. Fɔ dɔn. Kana siga la. Bamakɔ hali ni maa bɛ yen jɛɲɔgɔnya sira fɛ walima ko e bɛna maa dɔ de furu furu ma bɔ fɔlɔ o kama karisa kun bɔra nɔfɛ karisa kun bɔra nɔfɛ karisa maa 50 kɔntera k'a fɔ ko ale lo si ma ɲa la karamɔgɔkɛ e ye 51 na de ye. Tu vas partir. Kana e ye 51 na de
non mana fura non b'a yira kelen fila saba a t'olu la quoi a ye min bɛ ka kuma de ko in bɛɛ yɛrɛ de aw turu bɛ relation Kuyatɛ Kuyatɛ o de kama ne ko dɔ kɔn Mali kɔnɔ yan parce que an filɛ wagati min na dusukun na miiri ni hakilila jugu minnu banna n'i bɛ fɛ ka wuyangeli kɛ n'i mi ɲɛsin olu baaraw ma a ko kelen min segin ka na de min fɔra politikimɔgɔ ye nin kɛ karisa ye nin kɛ karisa ye nin kɛ a bɛ segin ka na i ma gɛlɛya tɛ kɛlɛ quoi gɛlɛya tɛ kɛlɛ quoi donc a bɛ segin ka na i ma ala k'an kisi yarabi sirikali bɛɛ tɔɔrɔ wa n bɛ se ka kuma la nɔ n bɛ se ka kuma sirikali tɔɔrɔ o bɛ diya n ye an mago b'o yɛrɛ de la an b'a daminɛ fɔlɔ minnu ye ba jɛnɛ kɛ lɛfɛ jansa kosɛbɛ ka ɲi dɛ ni minnu bɛna jansa dɔ ka appel bi yan nɔ n k'o ta fɔlɔ n'a sɔrɔ dɔ tigɛ n'a fɔ an ɲɛna ko ayiwa ko nin y'an ba ye ba ma minɛ nin y'an ba ye dɛ an ba ma minɛ an ma tila émission na fɔlɔ a dɔ la a tɛna n'a fɔ ko ayi an ba ma minɛ bɛna mun fɔ mashallah Saga. An ba maminɛ an t'an sigi an ba maminɛ la ma. An ka jan an ba maminɛ. Mɔgɔ b'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛna an ka jansali wari tilacogo ɲɛfɔ an ye. Allo Sanogo. An ka bila arajo la. N'an ka bila arajo la parce que Mali ko in gɛlɛyalen don cogo min na sisan n'i ma ko ɲɛfɔ a kɛcogo la a b'a fɔ k'u ɲɛ namara don a la dɛ. N bɛna bila direct la ni ye arajo tiga jɛ an ba ye weleli kɛ ni t'an ba ye ni ye nin kɛ a kuma bɛ caya oui allo oui tɔɔrɔ foyi tɛ yen awɔ n b'a fɛ ka min fɔ n b'aw fo aw ka kuma walawala la o diyara n ye ko mais n b'a fɛ ka fɔ i kɛrɛfɛmɔgɔ ye n ka n bɛ ci dɔ de da kɔnɔ awɔ ko ne ko mɔgɔ ma k'a k'a fɔ a ti ɲɛ min ka don awɔ a ka fɛɛrɛ kɛ a ka e ta ka fara a yɛrɛ kan pour que a bɛ se ka dɛmɛ ka jamana in jɔ cogo min na parce que aw bɛ yɔrɔ min na barisa aw ka nin de kɔnɔ n'o ye an ka tɔgɔ minisiri bulon kɔnɔ k'a bɛ se ka jamana in jɔ ka ɲɛ tabarikala ne tɔgɔ man kɛnɛ awɔ k'a fɔ ci se Asimu ma ko pardon ko ten ok baasi tɛ n'ala sɔnna a bɛ ci lase a diyara n ye ani baraji amina ala ka yafa k'a ye amina amina an t'a dɔn mɔgɔ min banna k'a ye ko ok an ka musokɔrɔba kɔni Jayi Sibi kɔni Jayi Sibi ani Ba Ɲame olu kɔni ye ɲɔgɔn tigɛ minɛ sa dɔgɔkun don n'u ɲɔgɔn cɛ ok i bɛ dɔ bɔ fɛn in na o jɛnɛtigɛ kɔnɔna na an bɛ sirikali tɔgɔ la ka foli se maa minnu ye jansa kɛ o ni minnu bɛna jansa kɛ o ni minnu ye dɛmɛ kɛ yaasa an ka se ka nin sigi in fɛnɛ kɛ ka yira mɔgɔ la k'a fɔ ko sirikali kɔni ye groupe whatsapp de a ye san 10 sɔrɔ o san 10 ka na o bonyamasigi n'o waleɲuman dɔn kɛ minnu y'a cɛsiriw kɛ ka a ɲini ala fɛ ala min y'o latigɛ k'ala ka san 10 caman yira an na a dɔ la an ma nin ko in sigi nkalon kunna fewu ma ko ala k'an dɛmɛ ni tunya barika ye o dɔ la i b'a ye k'a fɔ sirikali sigira ko pour que kumakan ninnu ka se ka cari ala barika la kumakan ninnu kɔni carina kosɛbɛ nka maliden fanba a t'a ka lɔnniya bolo a bɛ a ka lamɔcogo de bolo a dɔ la maa caman b'a lamɛn ka taa sɔrɔ ale dungelen don fɛn kan ale bɛ san 50 de la ɲina a bɛ san 60 la ɲina e ka mun laseli bɛna se ka o bɔ a cogo la a fɔ ko bɛna se ka ko dɔ ɲɛ sɔrɔ ka kɛɲɛ ni jamana ko ye bi si c'est pas déjà trop tard n'a sɔrɔ k'a fɔ ko ma tɛmɛ ka ban nka an bɛ nin fɔ k'an jigi tɛmɛnen to ala de la ka sababu kɛ ale de bɛ se ka ko yɛlɛma a dɔ la fɛn dɔ bɛ jamana ko la a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn yɛrɛ dɛ a ka gɛlɛn cogo di maa dɔw bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ olu ye nin ko ninnu daminɛ kunun dɔrɔn nka i b'a sɔrɔ ko bɛ ka kɛ bi
e saga de ko n'a ma kɛ nin kɛcogo la a bɛna wolo nin kɛcogo la bon n'a kɛra e ka fɔcogo la a bɛ gɛlɛya i k'a faamu ko minnu bɛ k'a kɛ ten komi a dabɔ a kama a ka kɛ tan quoi a bɛ gɛlɛya n'a pas dire i t'a faamu yɛrɛ de i t'a faamu yɛrɛ dɛ i t'a faamu tu peux pas comprendre mɔgɔ dɔ bɛ se ka fɛn dɔ bisigi ko o ye ko mara cogo k'o kɛ cogo de ye mais e min y'a fɔ ko n'an taara nin cogo la a bɛna wolo nin na i t'a faamu ten dɛ i t'a faamu ten quoi o bɛ cogo min na i b'a ye Mali kɔnɔ yan nɔ a bɛ fɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan nka hali fara ɲɔgɔn kan kɛnɛ minnu bɛ sigi kɛnɛ kelen kan dɔw bɛ yira k'a fɔ ko olu tɛ an dɔ ye quoi ka kɛnɛ sigi jamana bɛɛ kɔ la ka kɛnɛ sigi au nom c'est-à-dire que pour la paix et la réconciliation o kɛnɛ kelen kan a bɛ taa ye k'a fɔ ko karisa ninnu t'an dɔ ye quoi ka n'a sɔrɔ n'olu t'a dɔ ye anw yɛrɛ tɛ foyi bɔ o ye mun fara ɲɔgɔn kan aw tɛ foyi bɔ o ye yɛrɛ kɔsɔsɔ o yɛrɛ kɔsɔsɔ ni ɲɛ parce que dɔw ka nabɔ o de la k'an fara k'an fara ka na ni nkalon ye o kama o fara jugu kan tiɲɛ don jugu de don dɛ mun na se foyi tɛ jugu ye olu bɛ ka tiɲɛni kɛ ka taa se kundama min ma ka se yen a tɛ donc o de kama ɲɛnamaya kɔnɔ an ba bɔra k'a fɔ k'a ka kan an ka jɔyɔrɔ sɔrɔ quoi mun na parce que ale ka jate la kow dɔw ɲɛ an ka lase kɔnɔ ale y'a ye k'a fɔ o b'an bolo ka tɛmɛ mɔgɔ caman kan quoi n bɛ tɔgɔmasere dɔ d'i ma n b'a fɔ ka taa ni ka segin quoi bonya sigi don ka ɲɛsin o ma mariko ma dɔw wulila yan ko ma mariko tɛ sɔn foyi ma kunu u tun bɛ k'o fɔ fanga binnen ko dɔw ye tiɲɛni kɛ san 30 n'est-ce pas c'est comme san 30 u fana ye mariko kɛlɛ n'a ka ladiriya ye n'a ko o sira ye c'est-à-dire que n'a ka mɛn ko tiɲɛni bɛ ka kɛ k'a ka lajɔ quoi san 30 o y'a kɛlɛ quoi n'est-ce pas fangaw binnen mariko ka tiɲɛ ma segin a ma wallahi o kɛra o ma segin o ma dɛ hali o san 30 kɔfɛ a bɛ kɛlɛ tugun o tigila mɔgɔ kelen fɛ quoi n dabali banna est-ce que bamanankan faamuna mariko kɛlɛ de bɛ yen n ko mariko kɛlɛ de bɛ sen n'a tigi bolo quoi mariko kɛlɛ yɛrɛ tɛ sen na dɛ a tɛ tiɲɛ de fɛ kunun a tun bɛ ka min kɛlɛ dɛ a tun bɛ ka min kɛlɛ o ye tiɲɛ de ye a kɛlen k'a dɔn ko o tun ye nkalon ye min tun bɛ ka tiɲɛ kɛlɛ min tun bɛ ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ tɔgɔ la a bɛ ɲɛsin o ma quoi parce que ale tɛ tiɲɛ de fɛ mais a bɛ k'i ɲɛna k'a bɛ k'e de kɛlɛ quoi non ale tɛ k'i kɛlɛ dɛ a bɛ ka tiɲɛ min b'i bolo ale n'o de tɛ bɛn quoi donc ale kɔfɛ min bɛ na a b'o kelen kɛlɛ c'est comme n'i ko dɔw ma sisan ko yɛrɛ wolo de kama MINUSMA taara Barikani taara dɔw bolo u ye yɛrɛ wolo min kɛlɛ k'a fɔ k'o tɛ se k'a kɛlɛ n'i y'o kuma fɔ bi a bɛ kɛ i n'a fɔ i b'a fɔ k'i ye jikalan bolo kan finalement a ka laɲini ye k'aw ma foyi kɛlɛ sa aw nana sɔrɔ aw ta in kun ye kuma de kuma mais pourtant a b'i kɛlɛ ka taa sɔrɔ ko i b'o kuma min yɛrɛ la k'o ma ɲɛ o wagati ok a bɛ k'i kɛlɛ o wagati aberration totale donc n'i ye diɲɛ faamu tan dɔrɔn jugu caman bɛ yir'i la quoi i bɛ ɲinɛ olu kɔ quoi k'i ɲɛsin a yɛrɛ ma mais nin taabolo min b'an na ka jugu an ma ka tɛmɛ ka min yira an kan parce que den minnu bɛ ka bange ka garisɛgɛ sɔrɔ ka don ko dɔn na olu bɛɛ bɛ to ka nin ta de ye karamɔgɔkɛ n'i y'a ye ne tɛ ɲinɛ o ka kɛwale kɔ o b'a fɔ wagati min na o b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na a t'a to k'i bɛ ɲinɛ quoi c'est comme a bɛ fɔ donni min na ko an ka armée ye ɲɔgɔntɔn fɛn ye ne jɔlen baara la fɔlen ko anw ka c'est k'an ka kuma ninnu tɛ an ka sɔrɔ su la gosi yan cɛ ɲɛji de bɛ bɔ quoi ni ɲɛji ma bɔ dɔrɔn i bɛ sa o dusukasi fanga ka bon ɲɛji bɔra a bɛ dusu lafiya c'est vrai ne bɛna min f'i ye n bɛna min f'i ye quoi e ka ɲɛji ninnu dɔ bɛ bɔ min kama i dusukun yɛrɛ dɔrɔn ko tɛ koyi min bɛna kɛ nin kɔfɛ fɛn min bɛna jamana sɔrɔ quoi donc fɛn min bɛna jamana sɔrɔ fɛn min bɛna ale a bɛ ye koyi a bɛ ye a dɔnbagaw b'a ye dɛ a bɛ ye
bere t'a ye bere t'a dɔn wallahi sinon a bɛ ye parce que hakili b'a la tu sais i b'a dɔn pyramide de souvenir la an ka premier ministre ala ka dayɔrɔ Nema Bobe a ye kuma ɲamama dɔ fɔ ko jire à Kidal sans arrogance a don tabali gosilaw fɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ pyramide de souvenir la don i tora kuma na a don i kasila quoi fo bi a b'i kɔnɔ parce que a don i bɛ ka Macron i ɲɛkɔrɔ ko Macron ɲɔgɔnna agi mɔgɔ de don mais n'a fɔla a bɛ ka an ka jamana tɔnɔ ni mɔgɔ sababu tɛ Macron tɛ se ka jɔ a tɛ se wallahi ni o de kama an tun b'an kale a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko an sulen t'a fɔ koyi n'i y'a ye mais kɛlɛ kɔnɔ adamaden bɛ sigi cogo di kɛlɛ kɔnɔ an bɛ nin kɛ ka bɛn le premier ma an bɛ nin kɛ ka bɛn mais e bɛ se k'i sigi cogo di k'o fɔ ni lɔnko tɛ a tɛ se ka non dɔnko o ye k'a fɔ d'accord o bɛ se k'i da sogo ye mais a ka kɛ ten siɲɛ kelen siɲɛ fila siɲɛ saba siɲɛ naani ni maa sababu tɛ Macron ninnu bɛ se ka mun dimi dɔn non zéro ni maa sababu tɛ tiɲɛni min filɛ an ka jamana kɔnɔ a kɛcogo jumɛn de b'a la ten parce que o don Nema Bobe ye kuma min fɔ mais dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko kuma jugu don certes mais a kuma senfɛ an ko Bobe ka démissionner fo ka taa fɔ a démissionner ma an b'a wele tuguni ko premier ministre o kɛra a ka wuli nin tɛ kuma ye nin ye tiɲɛni kumaw de ye mais ne mana min ye bi mais et pourtant o ɲɔgɔnna si caman de bɛ ka fɔ bi foyi tɛ bɔ a la hali i yɛrɛ tɛ se ka bɔ ka fɛn fɔ a la o kumaw ɲama de b'an kan mais parce que ko tafan ni ko fin ni ko taayɔrɔ tɛ ka jateminɛ bɛɛ b'a yɛrɛ bi kɛ sanga wele ye dɔrɔn dɔw bɛ t'i sigi ka kuma dɔ fɔ an fɛ sisan ne ko n ko he an bɛ ka taa yɔrɔnin min na sécurité ko kuma nkalon da ɲɔgɔn na .com n'i y'o sujet bila mɔgɔw ko m'o faamu n'i bɛna faamu n'i m'a faamu i b'a ye i bɛna ye Kuyatɛ i fɔlen don dɔw nana sisan kuma ye min ye ko ORTM tɛ se ORTM fana ko dɔw tɛ se n ko hali bi aw bɛ yan o d'accord n ko an bɔra nin bɛɛ kɔrɔ yɛrɛ bi cɛ depuis bi ma se an ko k'an da tɛ nin ko la an da tɛ nin ko ninnu la parce que fɔcogo t'a la n bɛ kɛlɛ ta ɲɛdɔn mais ka n'i sigi ten e bɛ ka min fɔ e bolo k'e bɛ k'a fɔ mun kelen kama e ka cible ye e bɛ ka jamanadenw de k'i ka cible ye i bɛ ka jamanadenw k'i ka cible cogo di i bɛ dɔw sigilen kuma la ale bɛ ka mun fɔ de ko ale bɛ kuma ko yaasa jamana kɔnɔdenw kana muruti donc ale bɛ ka jamana kɔnɔdenw de miiri jugu ye sisan ale ka kuma bɛɛ y'o ye quoi k'ale bɛ kuma ko yaasa jamana kɔnɔdenw kana muruti mais ka taa sɔrɔ anw tun bɛ kuma cogo min kɔnɔ o de ye jamana kɔnɔdenw ye jamanadenw de ye olu de kan k'a ɲɛ ye min bɛ yen k'a dɔn k'a faamu min bɛ yen k'a dɔn min bɛ yen ka sɔn ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka jamana bɔ bolo la i m'a ye communication yɛrɛ tɛ fana cogo min l'ensemble des éléments parce que miiri su wɛrɛ tɛna don tuguni oui ye tiɲɛni kɛ cogo min na donc u nana jamana kɔnɔdenw de kɛ menaces ko ka tiɲɛ dogo la pour que kana muruti quoi ka tiɲɛ dogo jɔnni na kuma bɛ na maa min fa kuma bɛ n'a fa i bɛna mun tiɲɛ de dogo a la a b'a bɛɛ kala kuma yɛrɛ bɛ n'o la muruti ka tɛmɛ ka kuma in kan oui parce que u nana ko kɛ murutili ko de ye quoi murutili yɔrɔ jumɛn de bɛ yen k'a ɲini k'a faamu ka wuli ka jɔ n'a ye donc murutili wa ni dɔw yɛrɛ ɲininka o bolo ko mɔgɔw tɛ ka muruti ko parce que k'olu de bɛ ka mais i filɛ e bɛ bolo la ne m'a f'i ɲɛna n ko an bɛ siran ɲɔgɔn ye de yan sinon siran bɛ ka kɛ e min ye e bɛ bolo la de awɔ an bɛ bɛɛ bɛ bolo de la an bɛ ɲɔgɔn bɔ bolo la de sinon e bɛ ka murutili ko kuma kɛ min ye min f'i ɲɛna n ko fɛɛrɛ fana y'o ye n ko fɛɛrɛ de bɛ mɔgɔ bila murutili la o ye tiɲɛ fɛɛrɛ de don fɛɛrɛ de don Kuyatɛ donc ni mɔgɔw ma ko faamu ten a bɛ k'aw ɲɛna k'a bɛ ka min kɛ e bɛ ka min kɛ o tɛ kelen ye donc bi Mali communication dannen don malheureusement ni ɲɔgɔn cɛ taji bɛ nara a tɛ ɲoro a tɛ seku 20 citernes donna 20 citernes bɔra 300 citernes jenna
Maintenant, ça, on est réveillé, information kɛra sa citerne soit il est rentré soit il est sorti soit il est jeune n'a fɔra ko mɔgɔ minnu nana ko ka farafinna bɔ bolola olu ka sujet nana kɛ citerne donna citerne kɔrɔ ye heureusement an bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye bamanankan na yan sɔn n'an tun bɛ ka nin fɔ tubabukan na san b'a sɔrɔ mɔgɔw découragé an kɔrɔ dɛ bɛɛ ka tiɲɛ ne feere u ka laseli ninnu kɛ bamanankan na comme ça c'est mieux donc vraiment ne bɛ fo sirikan tɔgɔ la kuyatɛ ka bɛɛ wale ɲuman dɔn et puis mana ko ala ka fɔta ninnu ni sababaw bɛɛ yarabi k'an kisi an yɛrɛ ka fɔta ninnu tɔɔrɔ ma yarabi a sababu kɛ an tɛ ka kɛlɛ dɔwɛrɛ la ko tiɲɛ de bi taa kuyatɛ n'i yɛrɛ y'o faamu ka ban ayiwa a bɛ dugawu de kɛ sa ala k'i lakana amin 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 sinon bi tun ye le 4 ye an ye le 24 novembre o tɛmɛnen mugu cira mandensɛgɛ la o fana san 3 tun y'o ye ni mugu tun y'o sɔrɔ jeli la ko ban ni tun y'o bannen o bannen de pewu cɛ o bɛɛ bɛ ko min na o o bɛɛ bɛ ko min na hali bi dɔw ɲɛbɔlen don i jɔyɔrɔnin fɛ an y'a sama ka bɔ yen u jɔ yen u bɛ kule la bi i bɛ n'a fɔ ko ka sa jɔyɔrɔ in ma nɔgɔn non jɔyɔrɔ in ma nɔgɔn sɛti jeniyara don quoi jɔyɔrɔ in ma nɔgɔn non c'est pas facile jɔyɔrɔ in ma nɔgɔn non bɛɛ tɛ se o la k'an bɛ bi ta bila yan e kuma na Amidu tiɲɛ an bɛna i tɛ dɔw kɛ sini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ parce que vraiment an tɛ ka se ka émission kɛ maliyɛnw courant tɛ yen sini ne bɛ dugawu kɛ courant bɛ sɔrɔ awɔ courant bɛ sɔrɔ ala ka sini yarabi mɔgɔ dɔw sini kɛ ni courant ma sɔrɔ a bɛ sɔrɔ an ta tɛ samara dabiri ni foyi an bɛ dugawu de kɛ ni courant ma sɔrɔ an b'a fɔ ko samiya na marakakɛ dɔ tun bɛ yan an bɛ dugawu kɛ a ka dugawu y'a bila en plein vol non a tɛna kɛ ten ala yarabi ala kana kɛ seko salut ta yan ami toute l'équipe vous souhaite un toute l'équipe vous souhaite un joyeux anniversaire.